أنا لكنكم مملية على كل مربوط نقول سلام مهنا إلى كل دولة مرسالة وجدنا له مربوط مهنا على كل دولة كرواري ولا تما بهي كنا نمنا نزفني دولة تما ويوفما جرما كنا نمنا كان تقول دولة مو سوى من مدينة كولا مرة أنا أتكلم ما كنا نمنا سلام كولا أنا مش أقول لك ما كنا نمنا كيا فريدا وليكا ما قلنا تنسى فرنا كنا فريدا وليكا تسأل أسمع من ما سوى كولا وليكا ما كنت أقول لهم إذا نمنا كنا كولا من عليه Sabun aku mau sama jam, sabunnya kan lagi. Dulu nak bela tu, mana lah? Anak kau sana ni, sabunnya kan lagi. Muya rumah, sabunnya kan rumah jam. Ini kasih malu, sama ya tu punya rumah. Nama ini ada tu ini kan. Dia buat malu kan? Dia balik pulang masih ada. Dia balik pulang ini sih. Nama ya kan tu. Aku nak rumah sukunya apa? Siapa ini nak masuk? Ayo jangan kalau orang muda bermana tu masuk. Saya cuma jawab macam ni. Apa ini kan masuk? Nak rumah, nak ini kan nak rumah. Ni kita buat ni, pun ni kan nak itu kan. Nina plane kaya kaya jori ibu kaya kana rojna paro. Jangan jauh mana sini, nak punya sana tu. Ya, susah ni paro punya sana. Favori jawa jawa kurma jawa jadi. Kalau nombor kontak, jawa nombor boleh, jawa kalau jawa jawa ini. Sama nak main di seluruh negara itu dah boleh. Ya, jadi nak jawa, bukan jadi. Orang saya kan main ni lagi jalan, cuma kalau baru juara. Kilo jamu lah kembali, ini seluruh negara itu dah boleh. Kilo kita kumpul tu sambil dah berumur. Apa apa yang nak mesti nak kelihatan. Tapi kumpul aja pasal wajib. Mari wajib saya kumpul aja pasal wajib. Anda kan cuma mau yang aku sebut. Aku tak apa yang tu ni. Kumpul alu ya berumur. Sudah lagi ni mulu saya. Anu ya berumur. Kalau semuanya ni mulu saya. Anu ya berumur. Kalau semuanya ni mulu saya. Anu ya berumur. Kono. Dia tu orang ni sinopi. Saya mahu dia sinopi. Bukan yang lama tu. Aka fari benere ko kaka da yoro na be da don ma se ma ko fa so ya be akolo ka ne ka di kono te Majala tu ni abara ki so tu
On est vraiment là où il est. Matamana ya fama, tamaki ya fama, kalau kita pergi ya fama pergi sampai mana perlu dapur. Mana sana sih perlu dapur, kena ni muka ibu kena jono. Mungkin mungkin mana dapur. Apa mana seorang nak dulu sih, fanya wajib, belum salah fanya kurang. Apa mana nak dulu sih dunia kono. Dulu boleh, kalau sama ni tu mah, sama ni tu ni mah ye, gila sama. Apa lepas orang nunggu aku balik, ya kamu jangan fana maja. Apa mana kalau ini semua kono, kan mana yang kita pergi. No masa, orang tak kena, jadi jangan kan orang mahu dunia ko. Sampai kan mungkin saya kira orang mau beri, macam saya kisi ni, kata orang tu macam, kemalan tu orang mana semua ya. Ekor mah, sampai kan mungkin saya kira orang mau beri, kemalan nasi apa ni, yang ini dulu. Betul ni mungkin ada jangan kemalan na. Sampai orang mana su, angkir orang mau kofin na. Sabara ni mungkin saya kira orang mau beri, apa orang ni mungkin tidak ada. Ayo ni mana tu ada mah. Angkira kumara ni jadi tanya kira. Mahal ni pun kau beri no. Ni faham macam apa ada ni kira. Ni faham macam apa ada ni kira. Orang ni macam ni ada pala ni. Kalau ada orang yang berbuat macam, kalau mereka ni bawa tu kau ada. Adam le maru la kate mamali makate shina makate kilo. Ne broma be dia, atawu ya wa turko. Sana ngada nya be, wa ta ko ple ka brama. Ni ka je ba je brama. Makwala ta wa yo. Kuma ni ka na ha. Ole fa kuma ni ka na ha. Ala ni lo ma jo. Sabana ka ta mo ni to mo. Ibadah yang buat awak ni lepas, boleh jaman kita. Akhir makan semua kofina. Nak boleh kata boleh. Kalau mana mana tu muka kau kira boleh jadi. Apa boleh kata boleh boleh. Apa ikan meniaw nafas boleh. Awak lemu mana saya lemaru. Kadang kilo kumraru. Kadang sewa keme. Kadang kalau mau sewa keme. Kadang itu ya. Sabana kau ada nisu. Bari lagi fora, nungi fora ni buma. Fora fora ni buma ya la. Sabana nungi fora ni pasuma ya. Tuma tenti kini fora baru, dalu kini doma, kini finte bukan ni doma. Fora bagai kini na bukan kini doma. Mafrusa bagai kini doma. Mukoma kini doma. Bari lagi fora ye, kiri lagi fora. Bari lagi fora ye, bama lagi fora ni bula. Ana mana ni bula le, ana la ni mutafla ye bula. Ani makolo fula ni bula. Amuru ni suma na famba. Kakabala kaya furta fina wuli kakabala shawara wuli abe kabala. Kadang tak mungkin fina wuli patera wuli kan abe kuluba. Ale kan wuli bolo la longkelepe. Mana ini nanti saya nak bonye. Mungkin tidak kena fina ni. Mana saya sana pergi je. Wala wala kuluba patera fina na. Mangga zaman kanafo. Ali arajo mashu. Amerika wakana wuli la te fadina wati. Amerika jikila ifa ya Allah. Ebrahim. Musoro ko muso ya ga dimi mana san ka kurshidi ta kofo akana na muso ko mo fa fa ni wa diri asha ki furu muso wole asha to ki ta Amerika jigi na fa ba mako adoni fi kono ne donna sisa yene la do sisa trawo sini brada la nya ka shuina ne do ni ko abedi ali be wa kelendi jeluma ka wa kelendi alma taru anga tanai nambe chemengere ka ne wari ta tomo ko kuma si ni wari be mbulo be wari dima don ko o be gere ko barala kele ko ti sabana ko ma kele ko ti isa pero kele ko ti sama para yo kele ko ti
Jeliba ni foli bana bili frita be ya ba be fe. Siradenga inenko ne sawana burama nakande sirisa kiengona ne fwaku ka diara e wa penale ma ale padeka kongode do ni ala e semo no yama abode ke sirisa okuma chaman do gote Siradenga ikatrasi batamfle kample kabra kono ko Angele wakele animateur wakele television munumba ya wakele Jobala bekene kaya na padu. Ini ma ko la bagare be wala no la se ba di masisi ale pare ka no e isa bagare wo ina mbela jele ko ma ko snopi ko ni ma pete mo sa ya ma ko no anga do fote sa ko snopi ka fari me ama jugo wana le ko jia do ko snopi ki jo ya ka tete maleta o ka trasi patru ko mena ko di snopi ma akodo jismala ka kono jama kumbe noy ka be fili kumala ka dai ka jama ne be fo Wakile mawulo. Wakile mawulo. Wana kufaga na jamii kwa nini
tayala. Akoma kulita ya kulita. Ka bole du ta zona mamaro. Akoma dulu ta sumai program. Yo jam kutro ni se. Akoma kulita sigiri josane. Ya tu jara jara yo to mane jere. Akoma dulu ta sine program. Ibu ya. Wala mene ko mai ni sero barusa. Solo me parece a tomar luta a seguir así. Que tayala, ay como bonita así. Quiero comer un huevo, ay como bonita así de boca. Hola, no es si me duele, cuando se más sin. Algo me dice, ay como bonita, todo me dice, se más sin duele, no que se más de boca. No sé, como no está ahí por ti. Lo me dice que va a como bonita, yo te mantengo. Ahora caña está yo ni como no está yo por ahí. Es más como no está, como no está yo te mantengo.
Sofokona bi ko sila. Bali mo na kita talo mo na yala. Kono ne kini sila. Ni mo mo na ko sila. Afasi tu ka wale kasini ni ka filo wole. Kasini mo ma wole. Aisha ndo kana. Bali tu na ta ce wole be da fo. Ajira ba tin do kan ka bi sila ta wole. Aisha ndo kana. Kan ma ko fila ne wole mo ko ni juma no. Kela ka mu so fa ko ni. Aga na ya kan mo. La mayoría de mí, pero más un día de mí, pero fue una película. Vamos a decir que no muere. Ahora no muere. La mayoría de nosotros no se tiene. Ahora no es como mujer, con el que ahora no es que está algo. Por eso me digo que voy a pedirlo. Ahora no es yo como le sangre por ahí. Pero me dicen loco, pero ¿cómo vas a tener para que yo? Acá no, eso fue por lo que Kapokanga, tenementa no no sabe mako. Asaya na wala bekanga. Amon so wala bekanga. Bari jeri sama jeri mara so montele. Kalunga lo le ndo. Kenya ta no na fae ka bawo. Kalunga so ma fa kanga. Na ka ta nyakile tukenye. Abeka ko wala chamana kanga. Abambo to makanga na pla pila. Abeka wala chimone chamana fae ya ni kanga nje. Toda. Ina Muhammad Nengka. Ina Muhammad Nengka, Ina Muhammad Nengka macam mana? Ini kita dari pulau mana? Bisa mereka pulau mana? Kita mereka pulau mana? Kita mereka pulau mana? Kita sendiri kan pulau mana? Kita mereka pulau mana? Mati semua pulau mana semua apa? Masalah tu disebut Amerika urusan kasar lima orang semua itu membalas. Masalah semua mana, semua bagi mana pada dia masalah ini berarti. Masalah di sana kita aku dah punya kita punya kali. Kawan kita bertamu. Amerika monala kabila ngiri ngashenda Amerika zimano fayala kalwangi la foli koningi bari mi plane yo ni mu faji ma jama Kalunema kama donenge ni kalimbo na kuru saya nake kanga karunga ane kalunema kalunema wane ngindo na kalimbo na ko mana ko sukule mungu basai sukule mungu nale ala kambe yeso kalunema kama ngindo ni kalimbo na ko saya nake Isi si rana rana karuga Benjamin kunga lema susi chakre kani konte awama sole kiri mana ko ala kambe tena yeso ulimongo ni ndo mali mana ko tunana
Parce que trois fois la maman Jonah comme ça les amis chez comment la épidé. Il sera Yahuwah de pas.
sira kɔrɔ solo bonya ko tɛ jɛnya ko tɛ fɛn barika de don kuna adamaden n'i bɛ diɲɛ ko ko la hali n'i bɛ sunkuruba la ni barika b'i la i bɛ ko dɔ k'i yɛrɛ bamanankɛ min y'a faso ta tɔnni la k'a k'a yɛrɛ ye n'i bɛ se fɛn la ɲɛ n'i ka kɛ mɔgɔw ye fɔlɔ i b'a k'i yɛrɛ de ye fɔlɔ ne ta tɛ mɔnifɔyɔrɔ kuma yɛrɛ ne taara i baara k'a ye i ye min k'i faso la ne y'a ye maa caman bɛ faso t'o la dɛ i bɛ cɛ caman ye kɛra kɔrɔ mɛ n'i taara ka so i bɛ tigɛ a la. Daso. Ne taara i baara k'a ye a barika n'a fɔra ko mɔnifɔ bɛ diɲɛ don o don ne de bɛ woro doni ka yaala ka taa di somɔgɔw ma ani donsow ma n t'aw ta woro ni kariti d'i ma a barika ba kelen kelen na ko n ka isansi ta mɛ o ko tɛ dɛ an jɔra kɛnɛ ka yan i mana denkɛni mana to k'a fɔ ko yɛrɛ yira man di ye ni ni yɛrɛ yiranciw bɛna diɲɛ don o don u bɛ taa n'i ye an bɛ yɛrɛ yira kɛnɛ kan i bɛ ko dɔ kɛ yan nɔ n'o tɛ fɛsivali tɔrɔ kɛra o k'i to Côte d'Ivoire ka mɔgɔ ci ka taa diri kunna wolo fɛsivali kɛnɛ kan tɛ si ba mugan ka ko ɲɛ kelen mɛ o ko tɛ dɛ kɔrɔlen fɔ kun ye kɔrɔ b'a fɛ i ka ko dɔ kɛ yan sun na min bɛ se ka fara lakalitaw la namu diri i bolo da juru la dɔɔnin sirakɔrɔ solo b'a fɛ ka kuma solo ko k'a bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo maa o maa y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan bi sun na ko foli b'a bɛɛ ye Daso. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ foli belebele ta k'a di Diablo président ma n'o ye Cheick Umar Dembele ye ko hɔrɔn don k'a karamɔgɔw fo bi sun na n'i y'ale selen yan Diri ko don Madu Sangare ko don o faamuna Diri k'a tɛ kuma in ɲɛɲɛ sun na Diri komi telefɔni min b'i bolo telefɔni i ko k'a kɔrɔla Diri k'a y'i sɔn telefɔni kura la sun na i Daso k'a bɛ tasi ba kelen di ne ma ka ba kelen di Diablo maaw ma k'a bɛ bɔ kuma la ka da yan ko ɲani Madu ka wuli i Daso wele ko. Oye, ¿qué más? ¿Cómo va? ¿Cómo no? Ya, escucha, mangara. Oye, nada más teléfono, yo voy a no fácil, yo voy a polo. Ane so na samba. Amro ko so na biriga. Oye, ngi na so man do ya ke to ni o fi na fa fa ni hawa diri. Amro ko so na ko jamangara. Mungale so mo ni. Amro ko so mo. Kama kwa jana na ka so mo ni. Amala dia jana ka so mo ni. Ni fala so mo ni mo ko so. Ya ko mala so mo ni. Ba ko mala fulu ke ni fala so mo ni. Ya ko mala teme ni fala so mo ni. Kama kwa jana mo ko so mo ni na. No vale, ya me la no vale so mo ni. Mo ko so mo ni. Apene ala na bila so mo ni. Nita ba ba ni sa ni fala so mo ni. Kama la sa ni mo ni fala so mo ni. Maligina tiri sa ne ka so mo ni. Kama ba ba na sa ne ka so mo ni. Telefone tigi ne ka so mo ni. Na fara wani tigi ne ka so mo ni. Oro de kama ajina bole so mo ni. Sumo de kama ajina bole so mo ni. Awolo mo jo ko na ajina bole so mo ni. Because bala ma ne ka so mo ni. Kama ko ya ka yo ya so mo ni. Sumo de kama ne ka so mo ni. Amoro ko so mo ne ka so mo ni. Sumo de kama ajina bole so mo ni. Para no mamá de un niño la so mo ni. Kama ko ya na ka so mo ni. Muso de afa mo ta ne ka. Mula ajina bole so mo ni. Oro de kama na ka so mo ni ma de. Ojo mo ni tinga ajina bole so mo ni. Le vale yo mo la yo vale so mo ni. La para tenga brama. Amu ko so mo.
Yeah. Voilà, batterie, allez trouver folie là, je vous allez si ça vient il va gagner Maluma. Abina dit pendant ma voiture na pas bon tu on est pas on belé abina dama si ça mode belé trop. Ganga to kan dan sigele ni fon suya, ça me fait folie donner. Ça me dit tout là na njara ha. Ai dan tiru suya anga ko teria. Ah, ça me dit tout là. Going back. Cuma yang berubah. Ya dulu terang. Gonde, mau gonde. Kawannya. Sama family.
Sonsonji, Samar Family, Samarji, Samar Family, Mamuji, Samar Family, Jatuji, Samar Family, Tormoji, Samar Family. I don't think Mamma X like a dice for Alabasa. Family, Germany, Family, Hatamari, Samarabari, Samarabari. Come on, good. Yes, come on, good. Get to the day. Get to the Bunima. Satan fana ko ni ma sira dɔn ina sira fara caman ye ɲɛna dumuni kɔnɔ Mari Sangare wasolon kɔnɔ Mari Sangare Fatumata den Mari Sangare Yasoro den Mari Sangare ka baala ka tila ka k'a ye Mari Sangare ko don wasolon kɔnɔ Mari Sangare ko don fulaki min na fɔlɔ fila Mari Sangare ko don fulaki min na fɔlɔ fila Mari Sangare ko don fulaki min na fɔlɔ fila gasi kɛ Mari Sangare ko don Mari Sangare Mari Sangare Mari Sangare ko don sɛbɛnw ti Mari Sangare ko don kɛsɛw ti Mari Sangare ko don jatiw ti Mari Sangare ko don jatiw ti Mari Sangare ko don kurufuru ti Mari Sangare ko don kalanw ti Mari Sangare ko don kɛsɛw ti Mari Sangare ko don musa ate ti Mari Sangare ko don kabalimuso ko tɛ tɛsikɔrɔde ka barika ye k'a da ka diɲɛ yira a la tɛsikɔrɔde ka barika ye k'a da k'a yɛrɛ sɔrɔsɔrɔ ani farafina k'a dɔn hali ni sababu k'a dɔn a ye fɛn sɔrɔ hali ni fɛn sababu Mari Sangare i ma kɛ asini ye Mari Sangare i ma kɛ basangani ye Mari Sangare i ma kɛ batuli ye Mari Sangare Mari Sangare Mari Sangare k'a barika y'i ka sanfɛ ɲɔgɔn dɔ i ye ka kɛlɛ dɔn.
buku mamulo. Sorry. Ini juru. Salam kolo. Polisi pergi.
Suite de nous gouvernons. Nous avons la main là. Paris. Ne kuma na nuna wa wala leo. Ko le nyima ko na ai mana ga muri ni kilo. Mo jata. Ai yo paru la mo de gele ni ja su la. Oui. Yine de be bulu. Amade, amade. Ah, jala. Tujiri dum. Silagora tu mani ya wuri muridi ni silagoro. Ama ka fadi. Ini mama. Sorry. I let me know. Sorry. Ibu Najari kena Najara. Kena cari. Kena curi. Kena saudara. Kalau sudah mau jalan kamu sana baru kamu tinggal baru. Kamu pernah sampai baru. Ibu ulin baru kamu sebelum Indonesia. Persangan. Wala jabe ta wala ma du ko bala kande. Na la adu mi na eko. Eko mo tema. Daba ka mo ne tele mo ne mo jabage. Ni mo ngoni ni na tele ni mo ne eko ko lo. Tabra mo je zula ta ko le da ma bo zula. Janu ya je bala ke me bo. Janu ya ju. Ya fo no mo ya ko su di bi lo to lo na. Awo mi gana ko fe la ko adi. No yo su ko la tele fe o. To no go de. Ba lo ni de bela. Wi wi do de ko ni la ni ba ni ma ja la. Ali ko te de la ko ko ne ya ko kam ne ko di mo to do di ni challenge. Ya ni su mo ma ke ta je ya ba ro da ba ko ma ni. Ne se ma mo ga ba ga da. Ne di ke ka bi no ko de ke mo ta de nge ja da na ko la wo mo to lo mo na mo ke ngam da du ya be. Ali ba ta wo do ke be ju ko do ke. Ko ta ko be mo to ko la bulu. E ka di na do ke mo ni ji be su ba di yo do be. Ma ta ni ga ta ni du da la ga ka do kama. O ni mo na ba ni nge mo ma du di. Ni mo ne ni si wo le ka me. Di ti ba do na e ti ba do na da su mo da ni su. Sudah nama masalah. Sudah nama orang di luar aku mau orang yang kurang nama kamu di manja. Manja. Coba di sini zaman ini. Apa lagi ilah Muhammad Rasulullah. Ini mana boleh ni semari apa yang kunggul. Alah kita tu betul. Mulu manja. Waloni tepe bulu. Bere te suwa bete sano. Sasa ko yere ila gina te pese. Ai. Kabran mo tikinde. Zara bi sara wina fin bunin konin nan konin kele mai ma ko konin di. Ke zara bi tuma san konin tun konin noro. Zara bi sali bi konin konin nan mo ci fani sa. Sorry.
i da tora cɛ dɔ tɔgɔ la sisan laladen ni a b'i den i m'a ye mɔgɔninfin salen n'i y'a fɔlen ko karisa salen ma foyi tiɲɛ o b'a sɔrɔ i balolen de ma foyi tiɲɛ n'i balolen ye fɛn ɲa a bilayi n'i sara mago caman bɛ sa Larabi salen animateurs y'a dɔn ko cɛ dɔ sa Larabi salen gɔnifɔlaw y'a dɔn ko cɛ dɔ sa Larabi salen hali anw jeli kamalew y'a dɔn ko cɛ dɔ sa bari i ni so hɔrɔn bɛ kumakan ta kumakan ye n taara carte d'i ma ka woro d'i ma i ye kuma dɔ fɔ n ye o dɔrɔn ne jelikɛ kɔrɔ i ko n bɛ na maa caman b'a fɔ fitiri fɛ yanni safo ca bɛ bɔ a ma mais e ta t'o ye n'i ko pari naga barika dɔ i balimakɛ dɔ ye komando pari a barika ne ye seli na sa ba tan ko n ka saga sa mori tɛ dɛ sɔrɔsi don inshallah mori de cayara Bamakɔ yan mais mago dilan mori man ca mais ne y'a sɔrɔ e ye mago dilan mori ye na i tɔgɔ morikɛ dɔ ko f'i ye Bamakɔ yan sidi babaki a filɛ ji kɔrɔ ni mori wele nana asante bali ko f'i ye tile kelen morikɛ min tɛmɛtɔ bɛ kabamisɛnw bonya kɔ an bɛ ti sɔn a barolen bɛ yirimajɔ ni sira kɔrɔ cɛ kuma tɛ caya komi sango b'a la bari n'o tɛ e b'a dɔn kuma bɛ ne kɔnɔ Madu ni ne ye kuma dɔ fɔ ne ye a ko jeli bɛ nin tellement ne y'i kanu i b'a dɔn n kɛlen don ka fɛn min ŋaniŋani ye a ka di ne ye ne k'i sɔn mɔbili de la ko bari a barika kanu ye wasa morikɛ i da ɲɛ kelen an ka dɔ k'i la alhamdulillahi rabbil alamin ala wali Maka Rasulullah ya sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abi polisi ke mai bebo Itara wani ya jinna wai mango pini war foto da lunka ya ta kuma ga da ku so ko golaw ko kuma bisa ga artiste ko ko golaw ba Kasi ne jole kere kanta ne bi to ko men golaw da me di kere da Bermuk kala so ni mora jama yini do filfili bi kale qur'ana na wallahi lati kon falaka filfili ka firina ti ni urane afa kulun mali kono we almateru ali taratam bina na ka di filfili ba siria wali sura su bi kana ka jala ko ba ke na di ko e ba iri so ya ko ya salu ko wal balati sura ha kuna bi kadi maru mo me dalu bi kadi qur'ana na dalu be wa wulu franda mo ka ta ko ma tan sano yi be wa kile di ru mo ka wa kile di kamera ko mo ka wa kile di arajo mo fana ma di ka ga so shi ka be ufe be ko ga siya ala so ko ne bi jabi ne woni e dio ambe sagari ambe bula lu kile foro ka wulu ni wona ibe ta sɔrɔ hali biri tɔgɔ fɔ kuma ma se i ma ko caman de ni ko ba ka bɛ fɔ ni ka ko ba kɛ mɔgɔ yɛrɛ ko k'a y'u bɛ fɛnɛ fɛ mɔgɔ ma ca o ko tɛtɛbi ka ne wolo ne ma de ka ɲina mɔni fi tɔgɔ fɔ kɔrɔ mɔgɔ na hɛrɛ kɛ ne ma ma de ka ɲina ne sigi bari fɔlɔ lolo jeliba a tɛgɛla a tɛgɛ ɲina hɔn dɔ kɛ tɛmɛ mɔgɔ y'a ye bari ko yɔrɔ dalu dɔrɔ o dalu man di ban bilen n y'o ka kɔlɔn na Jelibin ne dɔgɔnin ne ka wolo ɲɔgɔn bolo k'an mɔ ɲɔgɔn bolo n t'a nɛgɛ n t'a gɛrɛngɛ Boni a fa jeliba ɲina k'ala fana la tɔgɔ latigɛ ala n'o latigɛ ka bɔ Bani ka mɔgɔ minnu wala ye ji tɔgɔ fɔ la o fana tɔgɔ tiɲɛ tɔ de ye o donc ni mɔgɔ min tɛ bila la an t'o tɔgɔ fɔ mais o tɛ ne dɛ o ɲɛ t'o di dɛ an tɛ ne bila ne ma ne bɛ tɔgɔ fɔ n'o bɛ min fɔ Mali ye fɔlɔ fa ye a filɛ taara d'a ma a ka so ye laban min fa ye ko a ko tɔgɔ b'a la nka Kurane bi abi kale Kurane na dino ko bi dalu bi di mamo dalu billahi bi kale ala na ko wechi ati fale chi ya fo ya ala so so
I b'o di jigiya bulon tobili mɔ ale bi ko hakili to an na anw ye kalandenw Maro nin kuma banna o bari ko ten i ye min fɔ a y'a mɛn kasi 7,000 ko k'o bila bara kɔnɔ ko k'o kɛ kida ɲɛmagɔ ye a ko arajo 1,000 jeliw 1,000 minnu bɛ k'an filmé olu 1,000 o de ye Ala sago i sago ko 1,000 ko k'o di tɛmɛli ma e ka fɔ ne ye dɔgɔnin ye k'a ka tugu n na a k'a yɛrɛ jigin na ne tɛ kɛ jugu ye ka lɔnni to i la ne min fɔ n ka jɛ nin fɔ o la o tɛ ɲangoya de ne b'i fɔ e k'i se ko kɛ bani k'i ma dɔnnikɛla fana fa man ɲi Sabule ala ye ka bi don ta kiela nala ke na muri ya kama lori ne yebulu ina li selo ya kurwari awaju mana ngo fakana ye muri dinju ko muri ke duye o ala ka Kono bi fo tumura ho e ti pari Tana mo se no ini baba ni wadi amba ina boli Ini baba ni wala e amba awajina boli Muri kati Muri de mi la ka muri kuma ko je ina ala ka je don ta kila ni bari afle mo kaina Adume wadro salwa yonu awaju mana ko nala ki da walidu ya kama mata mana ke ala mana ke jon to tin la tiri bale ke ka kana ne mo fa ka bari kada yimana ke fanda ne ala wul wa ala mulo ke da jon to tilala ko jira ni baba ni to ala tiri bale awama ju mana ko ne ke wala la kare Don't want to Muhammad Ali. You will let your woman get the money and be so good. Gilbert, go for Morrison and I'll be jumping a color. Umbrella to get Shula with one. Araba Mibina. Araba Mibina. Baru Haji Jahan was over. No. Gilbert, Francis and Shibula Sanakana Wallahi. No. Francis and Lucy. No. Or the Vika and a Pari for what? Don't let you to be Casu. No. You got a very well telephone. No. But by day, you need to be Casu. But if you say Sasa, it's a Bonga Salomona Agadi. It's a good idea. I'll come and thank you. Maru. Come and collect a yam. No, Lona Shibula Sanakana Francis Tanche. Kijo almamiga pola ni debi kene miga pola balla medina patina kasaboke Usmani podia podium Francis tenu chabla podia podium Francis tenu Maliti bolo ka kabine wula waru de mabo Maliti Sebi kina almami sale mo woni biade na lela ale de jiji mo ka ko Ni mana bɛ gino alimani bana ni taara sigilen sɔrɔ I b'a fo k'a kuma digilen to mɔgɔw bɛna wari to nafolotigiw bɛna ni nafolo ye k'a to fo ka nafolo kunbɛn se a yɛrɛ jɔ bɛna kun na sani ka taa wulada se a b'a bɛɛ ta k'a bɛɛ ɲi mɔgɔ in la dɛrɛmɛ kelen tɛ sɔrɔ a bila buyi la Ala ko k'ale tɛ don mobili bɛɛ kɔnɔ mɛ tɛtɛji min ye ko n'o k'a s'a se yɔrɔ ale tɛ diɲɛ fɛ o I mana muridi kuli na diɲɛ kɔ dɔrɔn o tɛ muridi Hey, what if I could take I tell you what you can have your own time. I want it.
Jilbe maru ba fali kare yana akari yana wa ko kare yana akko maru yana ko ne da mari yere alhamdulillah maru nagi hakila di kodola festival keleka yeli kele foy kunna karaka muridi kusuna ka jadila kia foli dan genai o don su ko meri kaba fi me blaga tamba o ma na wor mata di ma ka salon no yani kada fi ga maka ta war da ma dole fle do ba ma keleka no ni maru ka ko ni fo ko war ko yani samare festival che maru bi ta maka a dole fle da ma ka lo diga ma don su fele kada fi maka ta da ibe to maru da lo ta lo yi ko ya kunu be nesa kan ba ke a de so di pare ni ka ko fi mo ni mo le be la ko mo dali ni ko mo dinno ko dum de ni mani ko fi so no wana abe ala de bi ko abo ta lu te mo dala ko fi ko ni anya lo ha ta lu fo te mo dala mo mi ko fi so na fefe e o ni ala to fa le da ni shi ke so lo ko ni fo te gibi jelfe adugu kulu sanfɛ tun maru filɛ ŋa ma ŋoni sanbiru ka da b'a da wallahi fahamusu saja rasulullahi siɲɛ 999 ni 9 tile 3 b'a yɛlɛ sanbiru kan n'a diɲɛ fɛn o fɛn ka da ala b'a da na a ma fɛn bari b'a fɛ t'a fɛ a ma layidu di a fɛ sinon ala ye layidu di a fɛ b'a yɛlɛ a fɛ bisa ne yɛrɛ ka wuli sanbiru ne ka kiri a fɛ kita ye samari ko bila ni yɔrɔ fɛ samari ko ye mɔgɔ ko ye samari ko ye samari ne tɛ baasi ye bari maru ko k'ale tɛ samiru fɛ ko parce que samiru tɛ silamɛya baara ye k'ale dun ye silamɛ de awɔ ko k'o f'i ɲɛna o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen dimanche natɔ ayi n bɛna ale fɔlɔ dimanche natɔ dimanche min filɛ an kɔrɔ nin Badugu Mamadi ale ka kɔɲɔmuso kuranin a yɛlɛma ne bɛ ɲamana ATT bugu la yan bɔnfɔ belebeleba bolo dalen bɛ yen maru ni kiri de bɛna t'i bolo bila cɛ juru la yen fɛnɛ an kɔrɔ nin dimanche dɛ kɔni ka di maa minnu ye maru sangare ka di maa minnu ye biri ka di minnu ye Badugu Mamadi yɛrɛ ka di maa minnu ye bɛɛ lajɛlen welelen don an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲamana ATT bugu la dimanche don o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o dimanche kunɲɔgɔn Solona Maru ale ka jinɛsɔn bɛ yen a bɛ kɛ Solona la dimanche natɔ kunɲɔgɔn o ye Solona Maru ka jinɛsɔn ye mɔgɔ dunantigi ye dimanche de mais sɔnni yɛrɛ bɛ kɛ ntɛnɛn de donc marisangare fana bɛ t'i bolo bila cɛ juru la yen o de ye ala sago bɛɛ lajɛlen sago bɛɛ welelen don o kɛnɛ kan yen fɛ ni haju bɛ minnu na minnu ta ye nkɔni yɛrɛ kanu ye bɛɛ lajɛlen welelen don diɲɛ ma kɛ mɔgɔ si kɔ ye o de ye ala sago bɛɛ lajɛlen sago ko sini fana fɔli bɛ yen sini fana fɔli bɛ yen tumani Solon ka tumani ka fɔli bɛ yen sini su a bɛ kɛ Bakari fɛ yen Bakari Tarawele Bakɔ Jikɔrɔni o fana fɔli ye sini ye suguda la. Voilà a dabɔlen nin ye o tokuntigɛ kun ye kɔnɔ k'a dɔn ko ko duman bɛ kɔfɛ ka na Masakare tɛmɛ n'a ye su kɔnɔ
kira tɛ bolo sama kɛ kira ko ten kɛ o fana wolo dabi kɔnɔ ya tage n'i b'a kɛ ma diya la ale bɛ jɛgɛ bila ko dun kɛ yanko kama yanko tigi muso bɛ jigin tilalen tɛ jigiyabule tɛ mɛ i ka kolo kula ne fɔ k'a barika ko jɛgɛ ni su hali n'a bɛ taa fila jigiyabule bɛ biye d'a ma ɔ ni ne se wa can tɛ kɔgɔ la wolo yi dɛ. An bɛ ɲinɛ ne kɔ wa? E bɛ ɲinɛ ne kɔ? ale jeli bɛ. Ne ka bilen taara ka bɔ n'o ye. Jɔbala mikoro bɛ ka tigɛ. Ale jeli bila sen na. O ye wa sanfɛ. Jeliw kan ka kɛ nin sen dɛ. An bɛ janfa dɔ a ma. Ali su ba kelen b'i wele su ba kelen tɛ wele tigi tɛ wele dɛ wa su ba kelen b'i wele su ba kelen tɛ kɔnɔ tɛ wele la dɛ samakɛ n'i y'a jaabi ne bɛ sɔrɔ balo saraba kelen ni ta ko ma diya ni wula to ma diya tɔgɔ la to ma diya ko ma diya k'a samakɛ k'a barika don o don diɲɛ tɛ bɛ tulo tɔɲɔgɔnya kɔnɔ de la dumuni ni dumuni ye malo kelen a bɛ su laban a balo tɛ. Ni mɔgɔ sɛbɛn wuli dɔrɔn i bɛ sɛbɛn ko ye i bɛ tora jinɛw yɛrɛ woloden min tɔgɔ la sisan n'o ye Buwasamakɛ ye jinɛtigi Buwasamakɛ Malu ne de la k'a f'i ye n ko kirikiri masiyɛntɔ de bɛ cɛ o ni jinɛtigi tɛ kelen ye dɛ mɛ nin ye jinɛtigi kuma fɔlɔ dɛ i bɛ tora tɔgɔ min na a kanubaga dɔ bɛ yen a cɛ kɛnɛ muso don nka ko k'ale tɔgɔ kana fɔ fo ka Buwa Jansa dasi ko a ta wa ta. Ọ̀rẹ́ lè ṣe sí bàtà fún ká bẹ̀rẹ̀ ká bàrà kọ̀ fún fún àìjílẹ̀ tí èkó náà pé kí n ṣe ẹ̀rẹ́ lọ́nà ìjílẹ̀ tí mi náà bọ̀ bóyá ní ẹ̀kẹ́ bá kọ̀ kò zó ń kẹ́ mọ́lì nígbà mí bẹ̀ kó yẹ ó lè mọ̀ nǹkan. Lọ́nà a kò fẹ́rẹ́ bá Abidjan lọ bàbá bẹ̀ kó ní báyìí náà tàmọ́ bẹ́ẹ̀ o kí n jẹ́ tẹ́wà tí kí n tọ̀rọ̀ sa alẹ́sẹ̀ ní bẹ́ẹ̀ tẹ́lẹ̀ kọ̀ rẹ̀ ìyàwó sẹ̀kẹ́ kẹ́rẹ́ sí lọ́rẹ̀ bọ́ọ̀lù ẹ̀rọ ní ká bíyẹn tàrà kàmá bíyẹn tí wà fún ọ̀ṣẹ́ bíyẹn tí lọ́lẹ̀ wà fún ní bẹ̀rù àfihàn kọ́nà àwọn ní ilé ìṣẹ́ ní ìwà àti ìyókùn kẹrẹfẹ́ ní ilé ìkẹta rẹ̀ ọ̀gẹ́. Fún àgbàkẹ́lẹ́ nílé ẹ̀rẹ́ fẹ́rẹ̀ wà àjára ní ẹ̀rẹ́ lọ. Marwa ko da barazau Ako a y'a terikɛ dɔ wele ka na ko fɔli de y'a su na k'u kana ɲɔgɔn fɛ a bɔra dugula de u nana ɲɔgɔn fɛ a tɔgɔ ye Saka mɛ a sigilen sisan a ko i ye falikɔ Saka wele n'o ye falikɔ Lomakɔnɔ ye ko Saka ma bɔ Saka la k'a ye Lomakɔnɔ su jansa 2000 ko k'a bila i ka bara kan a sigilen bɛ yan tɔntɔn terikɛ don. Dia dah beli, apa dia tahu? Orang orang beli jenis.
jira wala da su ni ko wato no ba ba dora ba ya wala da ya no su ko na ya mo ko ba wala ba lo ko do mo ha ne ne Diga papa saya ko na ke ni duro mo ka bo yang buri ba jamal na ta ding e ta ni du de to wala la ding e ala ka mo ni din da ma bela ya do ye ne mo ma de ta do ke mo na ni ba mai nam nu di ala ma oi ma be ne ala ma ba dai nam nu ala ma go ga la di ba e ala mi ni da do ma mi na e wo le lu mi no sa ma Ima ngangari babule amazoro ai babulo wa adi kablado inyalo idirige ngeido we jagari tabulila we mobili babulila we avion banala ida bege mulo adirigi ya sababu yete yuri emoro sirikula bila na tasta wallahi ale bi mo tane do avion mulo ko be bi la mo tan santa amala kita dia yoro yoro ni avion be talo nya to do ko ti Tomaru ina da jemo de bella ale ni ali bi ko mi fatra ni sinna Muhammad kebe ni Muhammad walla ala fatra ali shirki ni am ko ti yaplu ni mo fla ai ni ba ma de wallahi ngono boy da totora di yaplu de bulu nde mai do jamra ko ya yebe ko ni na wuli ku ila wulu di du mi suma imam ko shi de ko abe kunde wali bula ije mo ne ka mo kana ila ko ilo de mo ita la lo ga yin ko be ni wali ne mo mi lo mana wali ge ro wali ko tuli me da do di la de ni ayi ha de ro lo o ma ko do ya ba ko ya mari ba ti jale do jo manja tu la mai na da ni la wali ko lo lo na no do je wala ko ma ni ba be ma je na Kamu orang kerap boleh. Program berubah oleh kamu. Ada bilang berubah oleh kamu. Siapa puji ini oleh kamu sama tak? Orang aja orang. Jadi dia orang saya ini tu. Kacau ikan kalau kan cakap ni mahu lagi, kalau kan pulau ni mahu lagi. Cuma yang boleh apa yang boleh berjadi. Ada yang kami lori. Ni nak mahu kami nak tu lah. Ada yang kami nak tu lah. Mahu nak tak tu lah. Ada yang tak tu lah. Ni nak mahu jual lah sini tu lah. Mahu beli tu sini tu lah. Mahu nak tak jual lah. Mahu beli tu tak jual lah. Ale le chogo la America ke ka dongo na ke ka dongo ko ba pole ka pro ka to ko ngulo la kana ataka ni ne baro ni e chewani na ko ka fi ne ka dongo ba e ko ka do ko ngulo la ka ana ngulo ni ma million kono to enda o lo ni am ko du sa fla mo ka bi mo ko du ya jina de bola le bete la de abla yo ngula wasu ti ya ndi kamana mun gani ma wala yo da yizo
Nene ko ina da nda le ke la sare. Ina wili ko wala le mo ba ka tiro do di. Ni la fu ngi ko le bi mo ri ta. Apa yang na fu lo ko jamana. Mo ri ga awa ke ba wali jamana. Mo ri ba ga mi yo wali jamana jari ba ga. Ma lo le mo ke yi ko wala na mo lo na ka mo da mo. N'a fɔra ko bɛɛ ka k'i fa ye baarakɛlaw denw ko don dɛ n'o tɛ ni sokɛ den kɛra fa ye bɛɛ b'a kun cɛ tile ka sere tere i m'a ye tɔgɔtigi caman bɛ jamana in kɔnɔ yan baro misirijugu wele n'u ka du la mɛ ala ye fa misi o ma i bɛ misirijugu dɔn tɔgɔtigi ba den mana kɛ faratigi ye walima musokɔrɔba a tɛmɛtɔ maa b'o bolo jɔ a la k'i ma nin dɔn wa ko ayi ko tɔgɔtigi karisa min bɛ yen fɛ o den de tatɔ filɛ nin mɔgɔ b'a fɔ ko alahu akubar o b'a sɔrɔ seli fana ma se kuma tɛ bila kan mɛ ala ye saki ma ka tɔgɔ kisi o ma i t'i jɔ ni ɲɔgɔnna furakɛli dɔw ko f'i ye minnu kɛra u fa ye i ma sɔrɔ siri bɛ kɔmɛ wa yɔrɔ siri bɛ o kɛra fa ye i b'a fɔ e cogoya i ma ma di bagarako kɔmɛ wa o ma bagarako denkɛ Maru ko ka kuma in jɔ k'a sitanɛ wulilen don i t'i da ɲɛ kelen kɛ n'a sɔrɔ i bɛ se k'i fa o la Maru ko kuma ka gɛlɛn ale ma Maru k'a bɛ dasi ba seegin kɛ k'i da jama fɛ ka ba kelen di jeliw ma ka ba kelen di animateurs ma i da sɔgɔ ni ko wa a kɛlen bɛ ɲɛ Mayiga Sirakɔrɔ Solo ko ten k'a b'a dɔgɔkɛ jansa ba kelen ko k'a di kelen ni bɛɛ ma awɔ k'i kelen ni bɛɛ Maru ka ba seegin filɛ nin Maru k'e y'ale fa de ye n'ale ye fɛn fɛn di e ma o kan ka d'i ma de o y'i ta de i da sɔgɔ ni ko ko bonya dɛmɛ i barika wa dege wale la hali ni mɔgɔ jɛmɛ fa la di wa ne kɛra polisi yɛrɛ ye fɛnɛ o tɛ fara mɔgɔ ye o mo jagi mali polisi bɛ kɛ wɔɔrɔ hali maa mɔbili ne ni saki ni bila ko sɛbɛn na ko min kɛ dugukolo kan a tɛ se ka kɛ adamaden ye ni ka fɔ ko ma baro an bɛ bi bɛɛ ka kuma la Sirakɔrɔ Solo o bɛɛ kɛra maa dɔn wala a sɔrɔ ale ɲinɛ tɛnɛ dɔɔnin Nala kuma walila, anani walila, nanabiya walila, sugumadi walila, damunu walila, nyɔgɔnabɛli walila, akɔnɛbɛli walila, ɲanɛbɛli walila, awajagadi walila, ɔlɔjinadi walila, yali tante. Jibiri ya kuya la jani. Ne bɛ ka waati kelen suru na wali ko a bɛ taa dɔɔnin. I ni mɔgɔ ye ni waati. E bɛ yɛlɛ kama.
Ora vamos para Chile con el micrófono en agua. Vamos para Chile para. Fora farafina ni farajɛla badugu dugutigi tɛ alibaden tɛ mais ni ko badugu bi Mali kɔnɔ n'aw b'a dɔn cɛ min sababu la kuma bɛ ala ka jama bɛ da la c'est la don amajinali bɛ tɛ bonya bɛyadira i ma bila i nana dugu bɛ da la kuma bɛ tɛ
kolo. Wani ne wala ba kolo ma juje dumuno da yajira. Awala kali duma juje dumuno da yajira. Mama no ni le do juje dumuno da yajira. Mana baru bisa sila sedang memadili ke jamaah bismillah. Gabla sinenta sini sinenta dia gabla sinenta. Bismillah. Baru memadili kabar baru saat Nabi Muhammad Sangare antaiga saya manas. Ada hukum hari ikaba mufengo. Mana orang ini mana sadu ini sedang memadi, mana nasrul ini se. Semua fardu hilang kali, fardu hilang kali, fardu hilang kali, lawan tu hilang kali. Ngan mana se hilang kali. Kau pakai kata Bismillah. Mana imam borofa kadia, imam manasa siapa kadia, ini kurus sama Atipefe, atipekono. Kita memadi kata Bismillah. Tonton kurulali. Mbana toto kulubali ko isa janyo ko mamudu kulubali diko alama trawore
nga warjotiki comme ni sengi to so awoni su ayo bismillah ngori fama ngori kan tallu ngori min ta ko product da tukun kelo ni ita su ero ita kila ero no ngori kan product da ni kelo ni shino ngori to be ni ta kila ta fla sabana abafa muso ya afan kelo ye ko kontia mo shi la ka to andalo shogo image yire ba yire yawa ka bismillah amara kuma banaw an b'a fɔ de ko mamadi n'a ka jama ka bisimila n'abile sɛnɛta a n'a ka jama k'u ko bisimila bamananw ko ten mɔgɔ kana ɲinɛ sababu kɔ k'i tɔrɔ kunnadiya kan n'i y'a ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka jɔ mamadi ka du kɔnɔ a sababu bɔra n n'abile sɛnɛta de n'a nana a k'a ka bisimila minɛ mɔgɔ man ca bari ye kuma min fɔ i bɛ taa mɔgɔ caman ka so i bɛ fɔ a kɔ mɔgɔ ɲɛmɔgɔ de man ca morikɛ jire ye bisimila an tɛ kuma in caya an b'a to Madu ka dɔɔnin fɔ mɛ Madu ta tura cɛ dɔ cogo la sisan ni ma barika da bɛ k'a ma fitiriwale n'o ye bamanan mun den Mohamɛdi Karasi ale ye mɔnɛ bɔ ne la fitiriwale kɛnɛ kan ka n kelen sɔn miliyɔn kelen n'i ye jeliw gɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ wari ko nɔ ayi a ma dan tigɛ de ka ne kelen sɔn miliyɔn kelen a kɛra jama ɲɛna a kɛra bamanan mun den kɔnɔ a y'o kɛ miliyɔn kelen bɛ ni nka n'aw fulakɛ yɛrɛ bɛ yan Mahamadu Jakite awɔ ne ka sango san na yan Mahamadu ini balimakɛ ye tɔgɔmanden si tɛ a y'o bisimila a su na ka di o makɔɲɛmɔgɔw de bɛ yan su in na ka fara aw cɛ Mahamadu Jakite Jomala yambaya dema yana bala jare sanare wale Jomala de nakai boyoro la yo kwa fe do fara wale ba songa Jomala sonne wale bama
ko fulakɛ dɔ kun bɛ jama da la a ye ko a ma ko sama kirikiraci ani sama kolajini na cɛ samori wulila k'a bɛ sama minɛ sama ko k'ale tɛ cɛ minɛ ta ye k'a bɛ sama minɛ sama n'a bolo ɲɛ kelen kɛ kɔji la kɔji ma bulubulu sama ma ye samori ko k'o to yen ko baganw san ka tɛmɛ sɔgɔna kan cɛ dɔgɔden ni baganw san ka tɛmɛ cɛ caman baganw kɔsɔn i na dala faga de ti daja kelen bɛɛ k'an jeli yan sele yan. Mukuma wali la, wali la, awajangatu wali la, kirati wali la, sayati wali la, dukumati wali la, imayajina kuma wali la, luma wali la, dukumati wali la, imayajina kuma wali la, wali bile jira juba, imayajina kuma wali la, yale tangde kubu. Ini pemati ini wadi ni teh ni tu wadi lo, na arbo pemati, amoni kira tu jama itu ke, jadi yang berkuang. Mana mana wakang tu jalan. Jadi mana be? Mana mana juga tak mana wajah. Dia tak boleh, baru tak boleh kamu ni. Salah sendiri. Orang yang mana yang bapak nak mana yang mantrompi. Ada temu orang tanya ko, di mana orang ni, yang mana mami lagi temu orang ni ko. Jadi semua mana orang ni, aje. Itu mana orang ni, orang ni semua orang ko silam bodola. Nanti silam pulang dan lagi komuna. Apa ke? Ni semua apa? Silam bodola. Ni mau payah ni wallahi ala kisa kisa. Aje ni. Kerja ke? Ayo. Kita pada nanti. Semua ini semua dokter ini anak nanti lima perkara ni nak buat bohong apa lagi. Ayo. Mama beri kurang ni. Kiri. Kalau kita buat begini, tahu di kamera ada saya dalam dekat ini. Jangan berapa. Bawa fakala. Akhir mana lagi? Aku dah berapa aku. Saya baru mahu mata saya aku dah berapa. Saya kasih silam mata saya aku dah berapa jual mana ni. Saya kan tak boleh sudah tahu ke. Mana dia masa jual kaca yang ani. Ni bukan mudah, bukan masa jual kaca jual kaca ya. Saya betul mudah. Anu Jadi jinak boleh ini. Kini pagi kaki bismati. Jauh mana tu lewat tu, jauh mana sana tu, ibu tu nombor ni. Jauh ni kami lewat ini. Sini pun ada lewat ini sekarang. Ayah kena beli jamu rumah. Kering ni nama nak doni. Bila mana orang sudah pernah jamu, tu orang yuri jangan nyapa. Semua mama pagi nak orang hulu dia berada goya. Semua mama pagi nak orang hulu berada goya. Semua mama pagi nak orang hulu berada goya. Jadi, yang follow ni tu nak semua jemaah yang protect kata mereka. Ayah mana protect yang nak belah ini alam nak kerja semua yang berbo. Oh, mama tu ke? Ni mama nak kau nak jam ni lah. Ibu aku ada mana yang kau boleh jadi ni perang muda. Jadi ni perang muda zaman. Mau dia yang baru itu jadi kita lagi. Baru berhasil mah. Nanti ni yang bayar semua. Nanti. Jika nak orang kita lagi ni, baru tahu. Saya kaya berapa pada awal ni orang saya ni sedikit be. Ngai suri ni dah ada air, oh bapa belum. Sir, tidak apa. Soalnya pulau masau hotel, nak pulau apa masa? Ini bagi dia, ini beraja dalam buka. Ini baru memberi. Ini kalau buat dengan sih. Oh, ini masih lagi lagi pulau di luar. Saya belum beri. Kalau anda boleh sudah sini dan jangan deh. Saya masih kamu. Ini jadi orang. Program mulai. Sini mana kan Laila, ini kita memang kalau dengan ni follow.
وأبونا لا ولا بلا بلا ngam bole bele du bala yo na ati to ga yawo mo ba ti awa kare mo ba yawo na mo ba da ni ya ya ni ti ni ka mo ha mo ri en ko ni mo ba da ni tu ti ba nda ki te si ni ya ko kan ni mi se ha san ga ti ko mo mo du ko sa ke no ke kuma da galona an bara bele du amame ya ku no ai yani ne munge ani mo na ga ma wala kale la ame bele du sumu da ta wa kele suba mi na kuma ni ka kuma fu ni te suba ya la wa la ali ta bo le u no kuma ki te suba mi la mo yin na pero wallahi kuma bla na kuma mo ta ma mo te suba ya la ya la ya la ila ko ba ni na mo yuri be ni sulo ka ko ya klipi Fatamado ni ya junu mi yadda mutum bai kunta wa kusuma na guruli shine mai cancan mafiku tutunan ne cancan mafiku sai yan cancan koro sai yau cancan minanta tare da tutunan ga duku tutunan ne cancan kilomita yau minanta ka lunci don kuma ka tukuru kula wata marta da yanki kula ta suma da okude ta so ka suma da okudo be ta suma ya sa ta suma da lai suma mu da su ta ji falle a ta farko tambife a ta farko bife a ta farko tantama bife a ta farko sarbife a fulo ko alwini bi ko a ci abida a ci mu fulo da mu da fulo da su ta fulo isa fulo yero wolo ta to fari kule sai mun yana muso yana kike da funya kileke ya kala je kungolo ina ka kala lelo ko fari mu da kike da funya kileke a kungolo ko ka fa jama'a ba jama'a su shi ne kama bela jelefo kama mɔgɔ kubala ya sina o denmisɛnnin ɲɛnama don k'a ye bɛɛ lajɛlen bonya o ye tiɲɛ kan k'a n'a ka jama bonya kan badugu ma n'a ka jama bonya n'o kuma sera fo ni se min ta a ye sinɔ a b'o kɛ ko sinɔ ko tasi bata ko tiki mana jama Muhammad sakare aw jabar gaw kamara manu wolu bakile so wolu wafla ko jamu wolu bakile ko ko tsana ta fiyo ko lumuda ko lumu bakile kama filika dai Flo de wani yise ne yi korle koyo ka fada bugo wanda korle ka baje turana woye ka fadwa alila da batafle apa jona kamar wani bakile ala somo bakile kamar wani bakile ala somo bakile o ba flafile jemi bakile le mo bakile o ba flafile ni abara somo voilà ani ne se ta de wali wali to afle le kono ara ina na radio so afle ne ma me ta de wali wali ne ga be ta de wali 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 ya ko na bro bren ayi ne ko ne ta le ani ne ko ta kai ya ina mu ki da be wala ya ne lo ani ne mi ki ni sa ne be kai ni ayi be mo ni ma ko ka du ma yo ngai ya we da ni ta ko na ro ni ke yo ni kala o apaka
Baru mo ni bi nyama ko ko ni dira mo jila ko ro wallahi ba ko da ni gaay ka musme to don ni jimala ya je fo kana sa ya makana ta bida kan kan ko wona ta kullala jo don kala fara o ten na bulo ko ni fui na wala min ni na ma na wala de bangola iya ya ni de do a mo de do mo ni mo de ya be je ko ya be ala ni padu na ni ta da buga mo ni yi lo no do ni wa do ja be na wala ba cha ju na ni wo le tu na mo de tu o de di bi le ko ma ni mo na be na na a wa do lo ko ma bi le ko ma ni mo na be na na sa la ba di ko du bi le la you got in the Jamboroma. Have it to be the villa and then the villa of Golunde. In true, to my room. In a book, I'm only doing a corner. In a bunch of money, what money into the family too. I come to where I cannot be giving that by you. Tell me, father. So many times I've got it to walk. Yummy. I don't know. Listen.
n'olu fana ma fɔ ko u kan ka se ka minɛli kɛ sa wɔsolo sira de wa jɔgɔ sabali maaw y'a tɔgɔ mɛn a kɛwale an y'a mɛn yɔrɔnin na n bɛ n porofite ka foli di Bawaden ni Basoromani den ma Bɔdugu dan sirabadala fɔlɔ n ye tɔgɔ duman ni tɔgɔ mɛn fɔlɔfɔlɔ ne y'a mɛn Bɔdugu fagara de kan ko cɛ dɔ bɛ sira juma ko tɔgɔ duman ni k'a bɛ ko kalama ɔ sinɛ n dun y'a fɔ yan su in na n ko tɔgɔtigi caman bɛ yen u salen kɔ misirijugu bɛ wele u ka du la i kana to o ka kɛ dɛ ɔ an fana kan k'e fana deli i ka ko dɔ kɛ an fana ye parce que mɔgɔninfin sogo tɛ dun dɛ i tɔnɔ de bɛ dun nana ye nin yɔrɔnin fɔ la bi salen kɔ n y'a fɔ Mohamɛdi Larabi ye Manimisa la a ko jelibeli ne fa y'i sɔn aw jini de la ne b'i sɔn Abasi la ɔ Abasi miliyɔn kelen ni kɔ de don nafigiya kun ye balawu ka bɔ a la ye Amara ko ngi deli sinɛ wa ne b'a fɛ ka dɔ dun i tɔnɔ la dɛ sinɛ n b'a fɛ i ka ko dɔ kɛ n fana bɛ se ka min lakari Amara mikoro bene la sina dele yɔrɔ bɛ ne sinɛ la wa n'i y'a deli tɛ fɔ a kɔ n'i ye n ta si dɔ minɛ diɲɛ don o don jeli bene na ala jɛ bɛ so la ko i la gɔnifɔlaw ladonbaga sinɛ de sigilen filɛ nin jeliw ladonbaga sinɛ de sigilen filɛ Mamɛdi Badenkɛ sinɛ de sigilen filɛ Masira denkɛ Sira Dirisa Tabaga sinɛ de sigilen filɛ nin Baya denkɛ dɔgɔkɛ sinɛ Siribɛ de sigilen filɛ nin Tumina Jinɛ bɔra ni sinɛ de ye wa sinɛ de b'a kɔngɔ kɛli bɛ ne sinɛ de fɛ su kolen don n'i y'a deli tɛ fɔ a ko wa i kelen bɛ sa lamɔ Ablaye i ma don i kana mikoro minɛ
Don't look at it in his lower. I need to. Oh, I'm a little. You go. Oh, my God. Mama, you know that I'm going to you go to my
Amor pele baru ko kaya mata ma beri kama. Olo pochon ni bulu mudu ni mutu ichi na do jamana bichi. Emai ni mutu ichi na jamana bi ba. Emai mali tu mo dawa. Asa ba ko mutu yelo. Wani jini ja ta gele ni mutu ka ta be bulu ti ya. Bilai jimi ko ni bulu. Jini ne do shibi. Momo paka ni ba ichi ka ka solo mo no da bibi. Why do you put money in the you know the money to let me take it. I'm not going to do Nigga didn't got that you never put in your lap. It is you know the what do you have to know? How do you want to know more than that? More is like a put down Muri and the Soma music and put down Soma. Castle put up with the water for it. I don't want to wake up with the water for it. I put on the bed and you want to. I don't even want to be about how many in a Polonian money. No dog, I do not want to so much that they are more for Muri and they are more. I won't want them more for that thing. Come on, if I can go to a colleague. No, that more for damn, but I do you run away? What I do not provoke. When is somebody in your war? So we make up with that. Me, I love being what do you know? No, I give what I know and give what I don't know. We are for that reason. I got to money. What do you want to say again? Even get up with Lulu. Sabagro, I'm not giving you my you want to Sabagro, the Mangala. We have blood, maybe that's 20 years that I have Rosamo. I'm not going to give you a throwing it. You're not ala ka mo ni ya ke yo la prekilin be yo la prekilin nyama ka konya be mu konya aben ta ma konya ala la yo la prekilin na ka kunwe le ba bala sulu ya mu ka ma tra shi ke tra mo lu no mo don duwa ya lo ka pi ko je ma ina mo mo boli ba wa fa yi jamo alita Mummy made it in what you for. I don't want to discuss that only need to know. Fila Johnny, no one to do shepherd, couple of 1 month. Now that will make you shake up and never should look at him blood. I will walk along. I you didn't win one in the blue. Numero, pero lo que hay que decir,
Nunwani ne bago moy kele mi ngel no wadu nga ina kele bago moy ko ka ko wadu nga ina ko do sila ko wadu nga ye balabla ka ki dabla e bi ngani ka bon dabla wala yi wala ina mai wotu bago moy de wala ina ma nunwani mo ko de basige ka bebe Kunga kai bai yake ya kuma ko na kira wala mi ni bi ka mi ga yo keke ai ko ni ko ai ko ga mi nan no ben den di su fe Tunan mun ana man fa sa ga di so man fa sa ba bulo ko no don ni ko la na to bla ko ta ba la ga daga wala ba wala wala ko ni ba ko ta na la ga fa da ji ni yo ai na le la du ke mo watro tunan la ka be du ni kala la Onu nwani wa ya ko kiu flavisa. Amo lo dun sa ko kiu flavisa, ko kiu. Ake woro ni kuto ko ki ko ba ko. Albe na mada be ko nwani tuni na la ya. Baya de. Wait tonight. Jimala yake wezi yake niye ni fosina ulesi anaka ka sabula musokola manga ta fasiri ka fone ko tuta la fambo ha ya tigila anaka na fama chake wewe la kala ndema chake tatu la kala ndema chake sola baru ima baya ndenya kama ko fiti ndema fo ko baya ma fo bari ma fo la ko de barka ni bai ala ya bla kala ko na ko ma so ma chema fo fiu sola malu ko ma so ma fo ayi kala barka la ko na ko de ya ko bala chia no ko bala ko wala lo ko chia la ko la ko kita jo to made suja sa kaka ya we suja sa ikasira we be ja sa ka di ajiri ma ka di ko ya de kama sola o kanye ba Kafaranta ba ko bela nako abla bebe Wala amala ngala jumu mina kabina se ko ngala ni di bi ko mo to ngala ko ni wala amala jumu ni kana e ko mo do la bole de ya ni ba ko ma ya ni ga mo ma tambi di video ko nde e bendi di video alo ko nde to mo na kiri to ko janga fali ko di la lo ma ko no Abe filaba abalo ndede mo janga do ngale sunna ma ni ma ko lele ti ado ga ya ti wala le kene mo mari ne ni joga bodu ngalo mo mari ne ni joga bodu ngalo ko ni di kene ngalo ya bla bla te ko lo ni ja o ta ko lo ni ja mo ko ni do ju do ni ne gi bola ja e bla la gi bola lulu ini di ko do nge na mi plan yoro na kito machine atanye pani de wale de la breka de kito machine abriga lulu Muhammadu wani kuma ko isa isela musa dema isera satan shiri ka dema ka wakilan fi domin ni Muhammadu ga don katanya da kilan finka silfengu ay jimi tu ay jimi falaye na jawum la ka shiri kiri nan taranya da ka o silfengu da kofi mo ke jina borom fulakan mi o fulakan da jelo fule fulakan mo jina tana ci amma da shi ciye mai blesi ale sine blesi ale fara mode da fara wace ale tuje ale fatima ta ce kana ka mo to tuma de tege ale to tuma de ciki ale to tuma da karande
mo foyi kɛ ala la an minnu bɛ yan an ma fɛn di ala ma dɛ dɔ sɔnbaliya don Muhammadu ko Muhammadu ko i k'i tɛgɛla kelen dɔrɔn so kolen don tuma se ka taa kunɲɔgɔn an bɛ kɛ so Muhammadu wɛrɛbɔrɔ ma da 50 euros 50 euros 50 euros Muhammadu ko k'a fɔ bɛɛ jansa don karamɔgɔw bɛɛ jansa don soma de n'a ba soso de n'a ba ko bɛɛ lajɛlen jansa don k'e Muhammadu jansa don ko 50 euros k'aw bila aw wɛrɛbɔrɔ kɔnɔ jeliw ba kelen fɛnso 500 arajoso 500 a b'a filɛ filɛ ni Brazil bɛ sɔrɔ somaya fɛ e b'a sɔrɔ e kolonnen tantigi Mali ma i kolonnen sa jamana wa dugu la tantigi Mali ko a bɔ turu la worola ɲinatigi Sabo ɲinatigi Abalani ɲinatigi wa Ankomina ɲinatigi Jalada ɲinatigi wa Makoyana ɲinatigi ɲinatigi Tandi, mi hejo meringu tu. Anga dibi, ni mazuna na roho, atandi mari waje mati mamaro. Yuko kaye. Jogale la tu chengi tu kula le ma atandi mari ko damala kala. Jogola nɛgɛw sigilen don sisan a kana ɲinɛ Jogola kɔ dɛ n'a ye dɔ di jeliw ma ni mikoro kubera de an hakili bɛ jɔ Jogo di Jogola la Amara y'o de fɔ n ko ni dugu bɛ ka dilan ka taa nka nafolo diya waati de y'o ye an tɛ barika da jatigiw ye i m'a ye mɔgɔ man ca nin yɔrɔnin na a bɛ hakili jigin jɔn na Modibo Fɔnba Zumana Fɔnba funangɛnin filaw dalen filɛ Ɲamakɔrɔ mɛriw tɛ dugutigi tɛ tɛrɛnin cibaga de ka ca Bamakɔ kɔnɔ yan laturu dɔnbaga man ca bana yɛrɛwoloden minnu ye laturu tɔnniya sɔrɔ u faso kɔnɔ tiɲɛ ka tila ka ɲa buna adamadenw ma u fa kɔ tiɲɛ o mɔgɔ de man ca filɛ Ɲamakɔrɔ
Foroba fama kun falen do. I b'a ye mɔgɔ caman bɛ denkɛ caman bɛ n'u fa sara u b'u faso ci de k'a feere mais u fa salen u y'u faso ci k'a jɔ k'a kɛ villa ye n'o de fɔ ye n ko wolo man gɛlɛn i ka dɔn dɛ n'a fɔra ko bɛɛ k'i cɛsiri dunun ka ka cɛsiri ɲɔgɔn ko tɛ dɛ parce que o tɛ se ka so jɔ a yɛrɛ ye f'a k'a nɔrɔ dɔ ta jɔlen na n'o tɛ n bɛ barika da Espagne mɔgɔw ye sisan a tɛ sɛbɛnni bɔ fɔlɔ yala hande a bɛ Espagne an y'a ye soma caman bɛ yen Bamakɔ yan n'olu ka minɛn ta ka taa tunga fɛ sumaya la ni ala ma fara o kan walayi pase bɛ ci a dɔw ma parce que n'i tɛ fɛn dɔn n'i ka donni ta ka taa a bɛ kɛ baara y'i bolo a y'i to Espagne ka ne jelikɛ wele ko i ka telefɔni kɔnɔna lajɛ a yɛrɛ ye wari ci ne ma fɛn dɔ la ne yɛrɛ kuma deli ka wari ta o la fɔlɔ a bɛ ala ye n ta dasi ba mugan ko n ka ta ko n ka don woro la ko mugu walayi ni wa mugan woro in kɔnɔja bɛ minɛ worotigiw ɲɛ bɛ haramuya ma mɔgɔ man ca sa sisan maro da ma tuma ka kɛ tɔgɔ la wa mɔ de ca furakɛli fitinin n'i y'ale ye dɔrɔn o fana diinɛ dɔ bɔlen ye seli dɔ dɔrɔn sɛbɛnni kelen a ye n wele a ko jeli bɛ ni kɔrɔsi mɔna bɛ ka sigi i jɔ i ka dasi ba mugan ta i k'i ka saga sɔngɔ d'a ma nin yɔrɔ la an bɛ barika da sini sinɛ ta den k'a bɛ sinɛ ta mɔgɔw bɛ nkalon jama tigɛ wariko la sisan o tɛ n k'a ta ye dɛ ale b'a to tinisi ka orange money k'an ma ne k'a dɔn k'o bɛ se ka kɛ n y'o dɔn k'a bilen de la awɔ ne tun t'a dɔn k'o bɛ se ka kɛ o nana di ma kɛ nana di ma. Jelibani a diyara n ye kojugu sani ka ba ye ale ka se yan i ye hɔrɔn kɛ dɔ tɔgɔ fɔ sisan i ye furakɛli fitinin dɔ tɔgɔ fɔ sisan n'o ye k'a sera k'a ye adamaden denkɛ a ka di ye a k'an kɔni ni suma sani k'a fɔ ko ba ye den bɔra yan n ka barika da n k'a sɛnɛ ta ye sani fitiri wale ka taa n'a tiɲɛ. Jelibani i kumana n k'a bɛ na sisan dɔrɔn jatigi kɛ n kan. Wasolon bɛɛ ladon bagan kan wasolon jamana dugu 300 ni dugu 60 ni dugu 3 fila dugu 5 y'a kɔnɔ ko n'a wɔɲaga ni basiri bɛ ni jalo fila cɛni k'a kelen bɛɛ y'a bɛɛ ladon ka bɔ Usaga don bɔlɔ ni k'a kelen bɛɛ y'a bɛɛ ladon a sababu ye filamuso ye kana ɲinɛ o kɔ dɛ makɔrɔ bɛ na lajɛ o bɛ se ka taa kɔnɔgoya n'o tɛ fani tɛ se dogo nin k'a de ye wasolon bɛɛ ladon jelike ye jatigikɛ n kan hɔrɔn jigiya tabaga n kan sarati tabaga ni sarati nafabaga n kan siri den ni jaraba denkɛ ni mariamu denkɛ n kan hɔrɔnmuso ɲalen den n kan furumuso sɔnnen den n kan i t'a dɔn n ka barika bɛra muso ɲalen n'o ye tante Claire Sangare ye ko ye Sangare ko ye ko ye Sangare ko ye sigila jugu ni ko ye layila jugu a b'a kɛlɛ kɛ taama kɛ so la a b'a kɛlɛ kɛ kotigi muso tɛ bolo lɔ a b'a kɛlɛ kɛ ko mama tigɛ ka bɔ kama de la ka kama kun fila kɛ barima de siraba so kɔnɔ a fɔra fila ye nka n ka filaya ma fɔ fiyewu donso fila de ci donso ni n tɛ donso sasa salo ani kuturuba wɔ kɛ a donso kɛ sabanan sigilen so kɔnɔ o tɛ se mugu ci foyi la fɔ muso in ka binimana sa sɔrɔ tɛ n k'a de maliwule ni fagabaga e ni so malisato fagabaga e ni so wala la n ka ma ɲaga i ka nafolo la n ka ma ɲaga i ka sanubilen la n ka n ɲagara fɛn jumɛn na o de y'i ba ye i ba ma sɔn ka foyi di ala ma k'a ka kɛ ni ɲɔgɔnna ko ɲɔgɔn ma a sɔnna k'i muɲu k'i sabali ka to ala kɔ ko ni ala b'a sɔn diɲɛ nɔgɔ don k'a sɛnɛ ta k'ala kan'a sɔn cɛman na k'a tɛ cɛman fɛ ala bolo k'ala kan'a sɔn musoman na k'a tɛ musoman fɛ ala bolo cɛ ko ni ala b'ale sara diɲɛ nɔgɔ don k'ala k'a sara ko ɲɛnabɔla la jaraba la ko ɲɛnabɔ la tari tɔɔrɔya t'e la mariamu la ko ɲɛnabɔ la tari baasi ma t'i la lafiya sɛnɛ ta tari baasi ma t'e la hɔrɔnkara de ka ca bi o kɔsɔn kuma caman b'a ne jelikɛ kɔrɔ n b'a fɛ k'a fɔ mɛ ne ko n b'a fɔ yan sisan a bɛ fɔ ko siyasila n'a ka jeli nalen ko n k'a n'a ka jeli nalen n k'a n ta na caman fɔ yan biso nare nka n b'i tanu ka ɲa saba n k'a n bɛ tila k'i ko ɲuman dɔn sumaworo ni somɔgɔ ɲuman mɔgɔ bilala ka bila jugu den furu la n k'a o mana kɛ i kɔ bɛ kɛ murula ɲɔ de gure fɔlen ɲɔ la kisɛ t'a la sukolen ma ni maa sobaga de o yi tɛ kelen de bosokɛ ni nafa ta de baasi t'i la bosokɛ sɛbɛn ta de baasi t'e la e b'a ye Abubakari ala ye yiri da yiri 300 ni yiri 30 ni yiri 3 a yiri kuntigi masa fɔlɔ tɛrɛ tindiri a tɛrɛ falen bɔlɔ makɔnɔ bolo a yiri filanan tɛrɛ dugalen a tɛrɛ sira jɔ tɔgɔtumani de bolo a yiri sabanan tɛ foyi ye fo kɔri ko buna adamadenw k'a da ko ne y'a da n'a fɛrɛ la an yɛrɛ sutura n'a ye sutura soma tɛ bɛɛ ka tara tɛ sutura donso kɛ ma ne tɛrɛ ma sutura donso kɛ ma se ka taa
nka ni foli tɛ ban ne bolo Umaru Kuyate bɛ telefɔni la ko k'a ka foli fɔ Soma den n'a ba ye k'a fɔ Donso den n'a ba ye Umaru Kuyate ko ten fo Kɔdiwari Isa Magayɔkɔ Sirabi Umaru Kuyate ko k'i fo dan tɛ foli min na a y'a de a wale de minɛ i k'a fɔ ne ko ko bɛ n k'a fɔ sisan ka tila ka wale ma dɔ dugu sɛbɛn cɛ Sinɛnta a dalen ɲɛ kojuguya. Mobili mana kɛ bi la kutubu bɛ wele nka avion bɛ bi a b'a fɔ Mamadu bɛ wele mobili mana kɛ bi la Sirama bɛ wele la ilaha illallah la ilaha illallah Ngojile wani baru ya wajiri wani gele tile wadiawa jira giga so Oga mo wani janti to ma dalu ne de te benga danga wadro ko no diga mo Ibra gan na ni ko ji doge Muri ya pru ni du ale benga nyuma tigi ni du ala ko nyuma tigi ni du Ibe ga ya wa be ni wi la lulu La dine ko ma ha to do Kuli ko wala ni kimuru ko mi du ko da du da ba be ka be an mo wa ja ya Ndan wani bai wani ko ma bi de Wani ko ta da de An na me wani ki foi ai na wani ki masa kama ma an kunya kuli Amoni le ki kan le lo la ko mo mo ni ko na mo ne mo ni la mo ni ko ye ko ni fo ye ka nda ne mo ri ti ai bo ko ki ni le
Mu'min America wa ki da ro bala bala dangana Soyira tumaya Mu'min America ki da ro bala bala dangana kabuku diplomatic and so free na bala bala Bromaka kama na jiri do toy awa mo mi na mari bi ki di da do danga na bala Kalama rimata atina fini akebule pa mwana baro lo alamo ka no ko bibi ye bravo na ya la tanga na ye ko meri ye ki la tanga na le jengbe ako mo na meri ye ki la tanga na bra Comme il y a un mot de l'Italie, alors, mais quand tu es là, alors. Non, mais comment il va à Katanga, moi, mais. Comment il dit? Alors, on va poser le mot à Tanga, la balabala, comment vous faillez là, tout le monde. Alors, donc, nous, on va me dire. I got what we have, Brahma. Il y a un woman, il y a un woman, il y a un woman. Mu'min America ki da danga na bala abati ne na mo kafuri mo mo wa yana mari Brahma ga fo bojo ke ma fo bojo ke bonam ila kulun da ti da ke do kulun kono nge jigi kere fe no dem ni ke furi ri danga na ayo me ni fo Brahma wala me ni fo ba je mo What you put him in a job la, what did you run? Brahma Malindi, Maliki, Tunu. I have Brahma in a woman, Manigas, and Marfaga. Maniga Labo, Kafuji Melagati is our Brahma. Brahma, what is it? Your dog, I can't really. Some of the what about Jajoina? I have a body in a Gata Punya Timbi. You may have been up with me and you. Ni mo mali ba ameta kia masini ko wa ju so iji lo ko mala ya gina ya gini ibara ke muri yuri ni julo muri ne kala ni ju ai ko na ba to ba ni ju ni dal ni je ko dal be muri ya le ko Adunia to memoria de kulo, Kayara to memoria de kulo, Kasana to memoria de kulo, Kamutum to memoria de kulo. Na modi wale karangela, I don't think I'm more than that. Petala to lo bete fellow. Take it there in between us and Yabi Yane. Non lo vuoi soli. Che ne guardate? Quindi deve sanche che la linea non vuole che come sanche la cantante che canta. Quello come vuoi altro che dire che non che dire, si mani c'è già, come vuoi dire che le gambe ma fuori di essere come e lo come sanche la che cantante, come mantese, e mantese, vuole mantese. Non vuole fuori di vuole. Perché che mi era vuole finita ma la famiglia. Neno kana, ne para ni neno kana, ya ka funi do su da. Kana no ka bo akra ni. Muri ni muri akra ni. Ka no ke ka ta lo ka su ke ke na ka kana. Me ye ka bi ni ko. Ka ka par ka bo do ni funi bare. Ni je. Maru. Ete uli la ka ndio ka ko ja. Monsieur, aya kene ya maplot la ka dia de mi ba broko numba na kata so kata dia. Tara si ba kile ka dia. De ba pena na. Ba jansa so ina wa benga jansa so ina fana. Ama ko dia de mi ba broko na kata ka so mari. Sorry. Ban mo ba de wa da ba ni ya saro.
Kama nyalo kufanya kazi ya kula ayo makoro. Ya bote na nyalo fika soko na nyaki. Kwanza dikide dala. Wa bale ko bashi ko dila. Bari bari ko bashi ko dila. Ya bini pakai ko bashi ko dila. Kama ko na kala ni mori ati. Iya ko na masa ala yo furi. Dire. Atumana ki yo na ngana de ki yo. Ayo ko do chupole. Akara mo be ke tinya kwale. Akara nga sa ni te. Manu, ye min fɔ o ye tiɲɛ ye. Mais n'i y'a mɛn dugukɔrɔ kunkolo tɛ dogo naji la, sama kunkolo tobi naji tɛ dɛ. N'i y'a bila o la, i bɛ jɔ fili k'a ɲini. Jire ko k'i ka mikoro di ne ma ko ne ka kuma. N'o tɛ ne tun t'a fɛ ka kuma. Jire i dantigɛ, ne tɛna fɛn fɔ bilen. Jire ko k'a bɛ jama fo. Ko nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la, a bɛ maa saba fo, a bɛ gɔnifɔdiri fo, ka sinɛ fo, ka nabile fo. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, an bɛ min kungo la nin ye n'o ye Isa Bagayogo ye, Sinopi. Ko kuma caman man di ale ye. Ko ka ba saba di ko k'a di Sinopi ma. Madu ka ba saba di i yɛrɛ ma. Ka ba kelen di Jigiyabulo ma. Ka ba kelen di Akiel Media ma. Ka ba kelen di Jeliw ma. Ka ba kelen di Numu ma. Ala dan sɔgɔ k'ale ko animateurs bɛ lajɛ. Technicien fana bɛ. Animateurs ta ye ba kelen. O ba k'i to jo bala la dɛ. Ni ma su ko. Ani ko. Jo bala bɛ k'i filɛ ye dɛ. I tɛ dɔɔnin d'a ma. Ne bɛ ba kelen di jo bala ma Madu o bɛ kɛ. Sa su kora. Ani ko. Duma b'a barika su dɔ de. Iya baru kan ini orang yang punya kan. Mudah kan itu orang yang ada hati kan cuma ni. Contohnya mana sampai ni. Ni tuh katanya apa di kerjaan mau contohnya. Hey, sudah mulai zaman sudah di.
ke wari ko dale iga mo de ya min ga ya min ko ndiye iye je mami na ni isa ba yo to kan shani do ne ga lu ga mo iye mo de ya mani ne mo de ya ni ga mo ya la ho ni Tibi gane ke kelbe ma don kasire ma de ki bo e ko wa e. E ko to la ga lo ke to lo me foro e. Mo ka ko yo do ni ma ti ka ko mi ke mi do lo do. Nu ma o se di o. Baru. Na ma ko mi ke su no ya anti to la o. Ni de be mo bi bu na o ye bo lo ka bu na ni su ka bu na ni mi di na ko mi abuke de mi tanu kulule bu mo de kulo ni de mo ngi la ni pe ba ga gba le je imana je mo su mo wo jala o ba na doge o ni na ma na mo na ya ai ibe di ba e iba muso duru mai kana muso duru ni muso duru kana kana ya la bla jona kana ne ka so de na ne ka so be ka so ji muso duru furu ni mobile ko lo sa wala ko ngul ile woni ko mala ke ne ye paro do ni ki mo ha kana de ma jama na ba ke ya o be ya Yeah. Baya de ti sona ka mo ne so asisa. Ka barka dan ni kisa fa ya hore. Ita ne kan ke folo de Umar Kuyate de wulele ke sisa telefone da. Flabi Umar Kote wallahi la ka se ma se ga ya na fro. Ka amulu fana de sira ya. Ne ko Amara Kuyate ne abogari sirki. Kama te anna fiore Flabi e ga ya ro la me Umar ko ki fo. Flabi ko da tila. Flabi Umar ko ki sara te so ale bolo de iya boya horo ni jeli ya konna la iya boya horo ni jani ya konna la ki fo le ko fa fiu ba de ko ke fo je ke ni ko dam la wa ke ni ko la bana balu ko ba Umar ko te ko te ko ki ni ke se ma fo ja ko ba ai bela te dunya mala Umar ko te ka te da Umar ko te ko ka o bela te fo ja ka o be se ko dam la wa ka o be se ko la ba ko na ka mo ja ino ne a jeli ya kala Slavi, mɔgɔ fa tɛ kɛ hɔrɔn ye mɔgɔ fa tɛ kɛ hɔrɔn ye cɛ mɔgɔ cogo de dɛmɛ bɛ kɛ hɔrɔn ye gouvernementigi de dɛmɛ jamatigi ka barika fɔ Slavi ne ye barika in bila yenninw n bɛ barika bila Masina Jɛnɛ de la Dirisa ye a barika ka mobili boli ni maa dɔ sɔrɔ ka kalandenw de yanni Wasolo cɛ a barika ka mobili boli n'u ye yanni Bɛlɛdugu cɛ Slavi a barika k'u tanga Bamakɔ siraba kan kasara ma Bamakɔ yan Slavi chauffeur ɲuman de bɛɛ ye. Wa barika tɛ muso la den na muso ni kɔrɔlɔ kɔrɔlɔ bɔ ko muso ye wɔni ka sɔrɔ cɛ foyi t'a la musoya ma deli ka taa ji ta cɛya de ka lɔgɔ ɲini c'a fɔ k'i bannen bɔ to mɔlen ko tɛ k'i bannen bɔ kini mɔlen ko tɛ i bannen bɔ siri mɔlen ko tɛ a barika i bolo fa la dogo ɲuman na. Jɔnjabugu falen don cɛmanin ka tɛntɛn nka bɛɛ tɛ ko fɔ tabolodon falen don jama la ka mɔgɔ t'a kɔrɔ cɛ jamatigi ni mɔgɔtigi tɛ kelen ye Slopi e ye mɔgɔtigi ye wa e ye jamatigi ye i b'a fɔ n k'a sɛnɛ ta. Baya de namo dango kama ni dama mafo nugusebe chana namo ai na mate ka jama wo na do ni wo ko do ko lo bila barika juwe mu yo na ba barika nya ba la na ngo mobili tiela le be do mo ya wono ka ngo buna kan ko su fala akere be ba be la kana to ye na ma te ke fu bi mo anya mo di di sale stop it men de mai bela di fu mo ya se wa pro ka se ya na di fu mo do me ma bi bɛɛ yɛrɛ jira ci salari an bɛ nin fɔ fɔlɔ kɛnɛ in kan
sɔfɛnɛ kɛ wasolo sira kan k'a kɛ fanfɛ totigiw ka sababu ye e ye n bɛ segin a kan n bɛ ka kuma fɔ kuma bɛɛ ko i bɛ yen ten n b'a fɔ sabali i mana kɛ o de bɛ fɔ ale ni dɔgɔkɔrɔ don ɲɔgɔn na kan ne ni wasolo don ɲɔgɔn na ne yɛrɛ ye wasolonka ye mɛ wasolonka tun tɛ ne dɔn dɛ sababu ye n'i fo la fɔlɔ sabali n'o taara ka bɔ yen an bɛ den min kungo la nin Sagale bɛ min f'i ye aw mara man di dɛ nin mara man di dɛ Sirobi mara man di dɛ a kɔrɔkɛ ye min ye ne mara man di an bɛ ka Sinata fo ka dɔgɔtɔrɔ ka Sinɛ fo ka Mamadi Badugu Mamadi fo ka Dirisa fo kosɛbɛ Dirisa ye ne fɔlɔ la don fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa bɛ min f'i ye n bɛ dɔɔnin fɔ dɛ i y'a faamu Sirobi a b'i fo ne de ko Sirobi ma ko Sirobi i bɛ tulonkɛ kɛ o ye tiɲɛ ye Sirobi a mana ɲɛ cogo cogo ne fɛnɛ ne ye mɔgɔ min ye ne yɛrɛ mara man di yɛrɛ mais fila ninnu y'an ladon ka kan fɛ n tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na Mamadu Sangare mais a bɛɛ ye kɔ n bɛ da Sinata fo k'u bɛɛ lajɛlen fo mun tɛ jansa yan bilen Mamadu Sangare an b'i jansa mun fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen jansa ka fila ninnu de jansa an bɛ fila de jansa n bɛ ninnu jansa kɛmɛ naani ka fila tɔnni de jansa fila ninnu y'an ɲɛ kun ɔlɔdi ninnu y'an ɲɛ kun kosɛbɛ n kan ka jama bɛɛ n tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ a bɛɛ lajɛlen de kiri a bɛɛ n'a ye min tɔgɔ fɔ n t'a fɔ min fɔ a bɛɛ lajɛlen ka kɛmɛ naani kɛ kun bɛɛ jansa a tɛ ka bara kɔnɔ. Bayani ne ye Sirobi kɔrɔkɛ muso de kumakan ye n'o ye Batɔma ye a ko ko nin Isa Mayɔgɔ a b'ale de bolo so kɔnɔ yan walala a y'i ban ale Batɔma ka juguman na k'i sɔn ale ka ɲuman na Madu k'a k'a kuma caya darasi 1000 ko k'a den ba ye a denkɛ ma k'i ka ni Isa Mayɔgɔ k'i k'a fo n'i ma se ka min k'a ye bi n'i ma se ka don kɛ bila la se Ala de b'o jigin kɔnɔ n'o tɛ ko fitiriwale ye cogo ye mɔgɔ muso fɔlɔ tɔgɔ mana bɔ i kɔnɔ darasi 1000 k'i k'o minɛ i ka kɔni fɔ dɛ. Madu mɔgɔninfin tɛ se ka kɛ ko balimamuso t'i la n'a nana nin bɛɛ kɛ yan nɔ Isa musow ma kuma a balimamusow ma kuma n'an bɔra an bɛ taa an yɛrɛ ɲininka ko kuma ko somɔgɔ t'a bolo wa a balimamuso bɛɛ lajɛlen bɔra ko dantɛ ni Isa Mayɔgɔ la darasi 400 ko k'a d'i ma ko yan to n'olu kuma don ye dɛ walahi olu tɛ se ka kuma bi mais ko Ala ka ni Isa Ala k'a sɔn o y'a de k'i ka kɔni fɔ darasi 400 a balimamuso bɛɛ. Balimamuso kare kɛ makan ye yan bɛɛ lajɛlen balimamuso makan ye n'o ye Gane Sidibe ye
Ako ko ka ne Snoopy fo. Ko dia te Snoopy ka mo ne fiala. Ko Snoopy chela ne ale ko ka Idrissa chela. Wallahi la ko ne mo me da do. Ki ba fo ko ale wolo ko ka de ni Snoopy. Mani bade ya chara abeke ko ne do ya. Ni bade ya chara abeke fulani ya. Ka be Snoopy fo da te fo le na. Snoopy ki ka barka olu ko ka. Snoopy ki ka barka ale yɛrɛ kan ye kɔni. Bɛɛ lajɛlen ladon ka di nka balimamuso ŋɛɲɛ kɛ kunna bɛɛ la Snoopy k'a ŋɛɲɛ kun i la a y'a sɔrɔ terasi 1000 Mali Sangare ko k'a bila i ka ŋɔni bara kɔnɔ ka nin ko ten. O kɔfɛ Lawtoro mankan bɔra n'o ye Bajaga kalanden ye n'o ye Banikane ka kalanden ye a Lawtoro a y'a sɔrɔ a ko bilahi la ko ni filaw ma bɔ olu numudenw kungo la bi k'olu tun bɛ ɲugun yɛrɛ la k'olu tun tɛ se ka kuma tugun k'olu tun tɛ se k'a fɔ cɛ ye bilen ka tila k'a fɔ muso ye ka tila k'a fɔ kabila ni sinji ye cɛ k'olu ni filaw bɛ cɛ la Mamɛdi Kayi ni hɔrɔnya Kayi ni ko daminɛ Kayi ni ko laban ko ka fila bɛɛ lajɛlen fo fila ma bɔ fila la Wasolo ni Bamakɔ Yɔrɔjanbugu bɛɛ lajɛlen fila bɛ Yɔrɔjanbugu la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko k'o bɛɛ fo darasi 600 Bayaden ko k'a d'i ma darasi 400 ko an jɛniden k'o minɛ ko ye fila ye jasa ye ko k'a di Mamɛdi ko waso tɛ kafa tɛ yanda tɛ k'u kɔntanna o sewalen don kojugu ni fɛn min ma k'u bolo k'a kɛ bi walahi la ko Ala b'o se nɔgɔya u ma k'a kɛ an barika tiɲɛ don o don. Amara kɔrɔfɔ ɲɛna Snoopy sisan I jatira cɛw fɛ parce que denkɛ n'i ma muso furu dɔrɔn I tɛ jate cɛw fɛ cɛya kuma man kan wuli yɔrɔ yɔrɔ e yɛrɛ man ka kuma la I m'a ye Bamakɔ yan bɛɛ b'i disi gosi ko ne ye cɛbakɔrɔ ye bari n bɛ kuma dɔ kalifa I la bi cɛbakɔrɔ 2 de bɛ Bamakɔ I b'o cɛbakɔrɔ 2 dɔn luwanse ni nasɔngɔ bɔ la ni mɔgɔ sera ka san 1 kɛ o la I ma dɛsɛ I ma malo I b'i disi gosi k'i ye cɛbakɔrɔ ye Bamakɔ yan ne de y'o f'i ye a t'i yɛlɛma cɛbakɔrɔ 2 de bɛ Bamakɔ yan luwanse ni nasɔngɔ bɔ la cɛ o cɛ sera ka san 1 kɛ o la n'i ma dɛsɛ I b'i disi gosi k'i ye cɛbakɔrɔ ye O kuma mɔgɔ min ye du jɔ o ye jɔn ye o mɔgɔ bɛ na o kɔfɛ de I ka se ko n'a sɔrɔ I tɛ luwanse la I b'i ka so mais nasɔngɔ bɔ o ye don o don diɲɛ don o don I tɛ se k'a f'i muso ye ko ayi ko cogoya tɛ yen dɛ Jire ye wari min fɔ a ko Actuel Media ko ka 1000 sɔrɔ k'a d'o ma Snoopy bɛ min ko ka 3,000 d'a ma bari o lase Snoopy ma bari I ka 3,000 filɛ Jire ko ten a ko jigiya bulon 1000 ko jeliw 1000 a jɔ to mɔgɔw 1000 Jire ko ten nɔ k'a na sɔgɔ kan ini terke ki ma do doni ke to koi wuri ka are shaga to ke to koi wuri ka are den mone baru mame ma den mone ai so la wuri ka wa da ula do to wuri ka ne wale kulu jemma to koi wuri ka are All the year, Kono Kizikayo. Taylor Valley, but I need one name. Ulu Diggy, the way we got it. You get a Hamara, to be very guy.
ko kelen ni abanu ma min ninga bilen ke jago kelen ni an wala kini ne bilen do do mani le nya man sen ngale mo la yo ko ko mai ni ai jamana no la ko ya dare wala ya wala ko ya mo ni kuma dɔ bɛ yen n'olu ma fɔ mɔgɔ i t'a faamu dɛ. E taara si fɔlɔ lɔ e tɛ jamana ko kan ma i mana min bɛ arajo la i b'o kɛ fo ka kuma dɔ i bɔ. Isu i tɛ ɲɛ kiri bi tɛ jama ka dɛsɛ tɛ ɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ ci. Ne t'o sogo ladonni tile bi i bolo da. Bɛnni mikɔrɔ min na ka taa su kolen. Saka k'a sɔrɔ i ma wuli dɛ i fasa ma da foyi i sigilen to i ko Madu da tora cɛ dɔ tɔgɔ la n'o ye Faliko Saka ye Faliko Loma kɔnɔ e fana ye Saka ye i ye fa fila di i terikɛ ma tonton ko k'a di ko Faliko Loma kɔnɔ cɛ i lawuli k'i jɔ so la denkɛ caman bɛ yen olu ka laɲini ye u ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ Ala ka nin ɲɔgɔnna kɛ u ye bari sabali ka bɔnni kɛ u kan na Ala ma sɔn ni Ala y'a latigɛ e ye sin na u kan ka ko dɔ kɛ dɛ parce que ne bɛ to k'o fɔ i m'a ye denkɛ ye fa de ye Madu doni ni doni ta nka an bɛ don min na i ko bi denkɛ doninama de cayalen don doni ta faga bɛ ɲini ka dɔgɔya dɛ Madu k'i ka juru tigɛ Saka doni b'a fɛ ka bɔ dɔɔnin a ko ne ye jeli Madu k'i ye juru fɔ k'a diyara ale ye k'a kɛra kan cun k'a ye dɔɔnin ale bɔra voyage de la i ka dandigali fa fila in dandigatɔ y'o fɔ a ye tonton wele tonton y'a laɲini k'a ka d'a ye a kana sen jɔ kɛnɛ ni nka su o sababu de kama ale nana ale famana Bamako ma dɔɔnin a bɔra voyage la Madu ye sogoko kuma fɔ ko kuma in diyara ye kojugu ni denkɛnin sirala ŋɔnya ɲɛ i bɛ ka sira saya de ɲɛ k'ale furadama ale ma sira saya ɲɛ ni Ala sɔnna i ye sogo min laɲini Madu k'a bɛ faga Madu k'a bɛ tile 15 d'i ma a tɛ tɛmɛ o kan i b'i ka sogo dun i ko i t'i lɛ fɛ a t'i lɛ faga ka d'i ma ni lɛ ko don ale tun b'a f'i ye ko sinikɛnɛ k'a bɛ lɛ d'i ma Madu i ko i t'i lɛ fɛ k'a t'i lɛ d'i ma k'i ko tile 15 n'a bɛ don Madu k'i ka sogo bɛ na ni ma hakili jigin cɛkɔrɔ jakabɛ bɛ na muso man ca wa b'a hakili jigin mananitali la kɔrɔtali de Madu ko ba saba ko k'o sɔrɔ k'o d'i ma ko sogo tulu sɔngɔ don ba kelen jeliw 100 dɔrɔn animatɛriw 100 an ka jugu ko k'o minɛ ko Ala ka furu ni si bɛɛ nin bolo bɔ la ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di Wasolokaw ma i na tɔgɔni ko nin ye Kulubali den fɛnɛ mankan ye tɔtɔ wala ka mun ju i ba ya mawali ka non de hello ya bole ta ka mi ko ne ko ni ko hala ne tawala ba bulu na de ade wuli to ne aya ja li ro na ga tawala na ba ro da mo do ya do ajo ya ina ma ni ma ini mama ya
yawa wani man mo wani mo do da wale shuba wani man mo ọmọ wale ko wale mo ma ta ma ye wani mi mun ngane la le wali ta ma mo yen nenya mo ya ta ma shuba ya ta nya wani mi mun ga ona Vamos a hacer algo, ¿vale? Ya uno voy a quitarlo. ¡Eh! ¡Ya veo! Ya uno me muda, no mami. Ya va a estar boca, ¿qué? Ya uno voy a quitarlo. Ngabi ne zenda mamawo nya wuri mi mu nga zare yemana foka yemana foka nya wuri mi mu nga zare asomo ya ke ga dia ya nya wuri mu nya ke do ngable ado lo ya to do ko je ya nya wuri mi mu ke la da Kali fata wali ga ti fata wali nya wuri mi ke la da ni ga da ko wali je mama ta ba nya wuri mi mu ga la ko wali ala ka tamu ala ka bodi na ko de ala ka bodi ai wala yo ko lo ku je duma wali ma Jina ka fili bolo mele kemi ye ka ko nya ko nyamunu mo nya ki la lo da ka da a jina ka fili mele kemi lo ka ko nya ko nyamunu mo nya ki de ta lo ale de la so ha o ya tu ko le mo yo no ko nyamunu mo nya ki de ta lo ele ko ga ja ni nyamunu mo nya ki da lo ngri ge Kane kan mun da ba ta yin fobi nya gun mo nya ki ta do ni amar ga lulu ya sa ba ne bulu nga ble ma anya woni mo nya ki ta ro ka ta bi sa wure ga so so kuma awala mu za mo ho du ta le ya ba ko ila ba ni ta anya woni mo nya ki ta ro Bulinga Wani kumani heke wako Nyawuni wanya hakitalo Mama bile kan mala ta fone Mamuriyan bale bile lumino mala ta fone Jamuri la digringarina mala ta fone Kure kadel ni wala banjajo mala ta fone Wala banjajo ka kan ni solo wala tundu jam mala ta fone sule Afale mama ina wala banjajo ne mala ta fone juko Awa chino ya mala ta fone wajulu
na jama dulu dulu ngame ne bala ngame ne bulu ngandun be dulu men sanje wali la ga dulu bulu ngandun ba ngamne ni wa amo baba mo do ya do watlo balu ko mai mizu ta yo ba ti mizu ne le ho ti mizu ne la ho ti mizu to le ho ti mizu duti ba dabla na kuma le to duti ba ai den dabla na ko do kuma wonno ne kuma lo le mo ba kuma isu suba ke ma foro ko duzo ke ma foro debi kan ga ta ma foro gbogbo ní nǹkan fara mọ́ débi òjò ni àní ní òjò máa ń sọ̀rọ̀ nǹkan fara mọ́ bẹ́ẹ̀ fà máa di àfáàní àkọ́kọ́ nínú ọ̀fẹ́ ká tẹ̀ta àmàbíà. Àfẹ́ni aláṣẹ ní tẹ̀mú màtàkì dín ní ìlú rẹ̀. Àwọn àbàjẹ́ máa hàn káyọ̀ lọ́la ní oṣù yàgà mi. Owó yà ń yà dúró sọ̀yà síta. Ìfẹ̀ríkà wọlé kí n tó hùwà mọ̀mọ́dé yàbẹ̀ríkà tẹ̀ tó hùwà mọ̀mọ́dé yàbẹ̀ríkà tẹ̀ tó hùwà lọ́dún. Ni kɔni ma fi ŋɔni bɛ sa o kɔrɔ ko ŋɔni yɛrɛ tugu la ya hali ne jigila wala wolo min kɛ k'e n'o di ne ma e ni jɛɲɔ ka kan non an bɛ bɔdɔ bila tan n b'a de bila jumadi lónìí jumadi mana se mɔgɔ min mana se mana dan dɔrɔn ye o b'a sɔrɔ jinɛ min d'ale ta i b'i faga dɛ. Ai jumadi zuma in ai tɛnɛ sugu man ɲi jumadi n'o tun bɛ nin ne bɛ mɔgɔ faga l'o Madu ni denkɛ wolola san 30 ni kɔ bilayi tɔgɔ t'i la jamu t'i la n'i sara a bɛ i n'a fɔ i jufara de i filɛ ka juru fɔ cɛ min ko nka bilen sinɛ ta Madu jeliw bɛ kuma la ɔhɔ o ye jeliya kuma ye mɛ ani cɛ min ye kungo taama ɲɔgɔn fɛ o ye ne jeli bɛ nin ye ale bɔra ka mama ye a ye janjow kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye min ye ne b'a dɔn kungo kɔnɔ tuso ka ca dɛ Madu a bilayi mɛ tusukɛ min bɛ kariya malikɛ jogini ka don a nɔfɛ kulu kɔnɔ o donso man ca o tusokɛ de jɔlen filɛ a ko ni fali sera k'i ja biri kulu la k'ale to kulu kɔnɔ o tuma a kɔrɔ ko ale ka bozoya tɛ sinɛ ta ala y'a so den kelen kɛ k'i woso ni diɲɛ fɛn fɛn ɲɛnamaya kɔnɔ ala y'a bɛɛ dɔ d'a ma e b'a fɔ su na sisan ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ nga bɛ se k'i ban dɛ n'o tɛ ale tɛ gɛlɛya k'a ma ko su na sisan sa a bɔra k'a moto n'a den bila u bɛ taa kɔnjɛ kɛ Faransi a bɔra aéroport de la ka na yan sisan ni sɛgɛn b'i la i bɛ se k'o kɛ dɛ u bɛ taa sɔrɔ semaine kelen ka t'o kɛ Faransi dɔrɔn k'u lafiya ka sigi ale bɛ avion ta ka yala Fatina de jamana min b'a ɲa waati min na a ko k'i da ye n ko wolo kun ye i ka se ka ko dɔ de dilan sinɛ na kuma in tɛ caya dɛ diɲɛ kasi kun ye sin ko ye n'i y'o don a la a b'i ma ko fo n'a y'a sɔrɔ kɔnɔdimi b'a la dɛ an b'a fɛ i ka ko dɔ kɛ yan su la an bɛna mikoro minɛ. ala sara bi wele Mamadu sara bi wele ka bɔ ala bi wele ka wele sara bi wele a tɛ kiri mori wele n tana bɔ k'a yɛrɛ k'a kɛra ka y'a tobi wele tile kelen kɛ a fɔta tigɛ la wele muso la wali du fɔta kana ka ɲinɛ b'a la ka sɔn kɛnɛ la ka sɔn jala na a wale ka lolo fɔta tigi wale ka ba jama fara sɛbɛn tɛ tuguni ni ita ka zuwa wele bila bila fɔlɔ dabila ka sɛbɛn fɛnɛ fɛnɛ wala fɛnɛ kalan ka fɛnɛ wala dabila ko kuru sa wala fɛnɛ wala da lolo ko wo jirigi dun ba ni ɲɛmɔgɔ turu mane ni dun wala ma yo kɔrɔbara ni ba mane ma la bi a mane kuru mane gabe ni dɔrɔn dɔrɔn ta ba bi sida ji ba la sinɛ ni ba ni wala jimini e ma to ko ko ni bolo
From people, you don't have to be put him, I'm not only one, they put him, I'm not all of what you know. What am I to be there? To be there. So what do you mean? Tomorrow, can be. Yeah, you know, I'll go on. Wallahi, I'm to la you know, you need to Bayade America. Abu Bakar Sirki. Najili amekoro dirama ko ma do fone gas na dai. Bese chama pade ka. Fora ni no chenda chai. Bese ke bo kala ma fora ni no chenda chai dai wala wuli sinata. Ka marasa no fora ko fora sani ka darama. Chama ni no wala marasa la wali ke brenda. Nka tami fori kuni antara atafiye wonna kulfa mai bulon ka atafiye ke dare ma masro nka ni tara atafiye ke musulmi ma masro nka ni tara ne facha mle do wala kana fora cha ma do nka kuma na sira buloba antara ni abe wasolo ne tara me tara bulula to ne a bulula ka ya tamade ko na be tara bulula wasolo nka o ko na fiye Thank you, Lord. Come, my friend, we got to my feet. Come, back here, what you want to watch on the channel. They have to shoot that. I can never go for it. Or for that. America was to look at it. Now, what is about that? Wata kasita mamerita mamerito chasa wata kasirikana chasa wata kama chasa wata kahina chasa koni terasi wata kadi anjeli maka kanga du ko sekonde antara slope de kokola sumana ko slope be mewole ku samana je slope be mewole akera slope be nyala kaklaka afo slope be ma nkana ba iko okoso e ba woso ne ko ni sama iko tutende nkama iko ritende nkana bridira ma o tele kala ma ka e pagala apolo ma ko masakanda kana wolole kana la ka peso ku dore peso ku foma akote nyama ko dia nka pe fama se baga tasu ko le mama ani ma so ma do itekele ni itanya kele pe ma woso ko ngai na foki na uya da tele kala ka soro ibi itanya bolo Koma bani toni ma saya jira kora bani bani toni ma kare ma kora mo ale ma kora mo saya jira de do amoto do ma badu ba kora bangalo du ji ma te do na ai bra kora mo saya jira mani du ma bai bra jadi bra mani ijo ko to da Ajuji ma ajuji ko ma do du ko ma awon ebe adu te ajira ma do du ko ma Sare ni plan ni ron na no na be la ko do la wulia amata ko mi ngawa sila da ide dande